parce que Twitter est fait mieux qu'il n'a pas Facebook. Mais l'utilisation de Facebook, utilisation de télé. Fi ka wala kelen flana fene jume we ka Facebook an man permettre ka fen chama kaka mais Twitter d'abord soit il tam ro kuna funi wala me beta kata ça dit kuma jonjon sigilen foye atekena fo misala la me photo mun ta ka publier Facebook kan me nga duguni photo mun ta ko publier Facebook kan wala me mariage kero la o te Twitter ke na fo barakero ani fene ni jatemina ke Twitter kan décider bela jelimba dien bela jelimba ni a jatemina i bitam dien présent fin fait ta ta so a bela jeli compte Twitter babulu wa a bela jeli certifié no na bora malla en fait en cas président de la République compte Twitter officiel table compte Twitter be no anga siga siga lu ko fa ira la ka fo président de la République ira tate mo ora de kele ga créateur wala ka siman ko IBK PR Mali mais peut être président comme Trump va attaquer comme Trump va attaquer Macky Sall va attaquer Trump Macron fait Kabouré attaquer Trump donc ne jatemine ke ni président parce que moi la fana ne kuna foni gelara dron ni taro ka tutika ibai buga klina ni ya jatemine ke ibai chaîne chama be no beta ko président la plus ira fa page ka parce que il veut voir que AFP la wonya donc avec forma ko ye président ka kuma ka alni aso mo wora de ba utiliser au place là maintenant yoro ka ken la fa bora président plus yoro donc président plus ga yamara konna donc Twitter d'abord kunyo odi donc mun kara ka woruna ay ka fo on fait no compte be no we kuluba compte na fo ma présence compte be présence président ga barakero compte bo to la mais compte te président plus yere to la donc au compte mun be no ay la ka fo mo korom tuma utiliser no ye chef mutume no tout ce qui est communication kan aya ira ka kuma kan fola ka ko nye folo kan anye fenye watimna anya lien copier ka tla ka capture ke parce que pour moi ni fin sou nous mana publier ni page sou kan ni ngali kana ke folo kana se kuma nga de donc fem nous fora kono aya an wira jate kan jase an nanga fem partager li ba be ni ke na ma so ka partager akorowo donc aya capture il y a attaquer to ko bi kuma kete aya capture ke ka blambolo ko ka tla ka lien fene copier au cas où na bora mo ka ko no ka nta sans fait donc au lien ni cliquer ka iba abesene que le site a été supprimé donc après quelques minutes après où il y a à supprimer ka boy donc faut que le ba na faut ko ka compte piratera aya fuina ntise ka pirater parce que kulba compte certifié certifié du mec ira ka fo nuka identité donné na donc ko kulba de do wani kulba tay mo aka gelen ni aka toy ka fo ko ni aka ko su ko to ka fo ko mo wora be se ka a récupérer ibita soro pan do rekera na be fu ma ko pan kera dien konna na kera so bi ou ka machine fon dona ngora donc mo se ki profito do fait mo shimake et en plus message in fena blara jomi tout comme Mali présence conti piraté kan message sur bla abe fait ka message me passer abe impacté du mec donc on ko ka fo ko ni te piratage ni be soro wire de filla mun bu agir en même temps la ka hypothèse flana fait on ko abe sika ko mo ko rom ntume no wol do be soro ake donc aya ka fo du seje président sire ko no ga fin kera me du seje aya ka fo chef ko rom ntume na fo chegum bu be maiga ali aya ka fo kama pirate kali le tout sur ale ko ale tu me fait ka sebenike mais alors kuma kan mun fo an mun fene ka aka page aka compte Twitter fene ka laje yala filido ni filido to ko na ka se ka doro na borodo donc depuis na bora domina présidence la kana se bima ni a soro ka fo ko chegum tuma publication ke atuma tutike o konnana amese ka fo akun kontele no présidence compte là depuis abora dans phobie donc en voulant tweeter aussi afila ka nyina ka fo ka connecter ka fena mais depuis na bora présidence là kana se fo domina une tutike jendo ngona rebe tutike jendo ngona be fenobla donc encore peut-être aya déconnecter parce qu'il est déconnecté aya déconnecter ka bodoinga kata yele doinka peut-être ka klima jigala ka fo ka ya déconnecter ka yele doina abso go rofo mais ka fo ko no kale ntado ka baka abado abaka parce que bora ka ngata kadi donc filibo orola donc oro ka ngala je filiflana yoro juma wo makura munana mo kura munana normalement ni yella kana ere kanga ke machine kura dirima ere kanga barake atme mo do bolo déjà ere kanga la je sa atme mo mbulu modi passi wa kra fon fe ba beyelema ka ki retay akin la fo ga téléphone ni téléphone fallait il ka compte fait lié biga téléphone na il va be déconnecter en même temps il va ira ka fo il ka téléphone il ka compte lié ne be compte fait il va be déconnecter au paramètre be no to na be machine appareil fait la bo bela il est déconnecté câble
comme ça il bɛ se ka baara kɛ mais an bɛ se ka yɔrɔ dɔ fɛnɛ fɔ yɔrɔ dɔ fɛnɛ bɛ yen nɔ misaliya la sisan i bɛ se k'i déconnecter ka bɔ fɛn bɛɛ kan mais i bɛ se ka compte lier ɲɔgɔn na misaliya la sisan i ka compte Yahoo e bɛ se k'i ka Gmail ani i ka compte email ani ka Yahoo i bɛ se k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ lier compte Yahoo la maintenant hali ni y'i ka compte Gmail mot de passe falen ne y'i connecter ka Yahoo la dɔrɔn i bɛ se ka Gmail sɔrɔ donc o fɛnɛ bɛ yen donc a bɛ se ka kɛ nin hypothèse fɛnɛ bɛ se ka dɔ kɔnɔ mais sɛgɛsɛgɛliw bɛ se k'a bɛɛ yira mun y'a to mais comme cɛ yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko ale ye hakili bɔ de donc je crois que yani an kana don débat kɔnɔna na an b'a fɔ n bɛ fɛ ka nin bilasirali di mɔgɔw ma Twitter kan ani fɛn min kɛra a kɔnɔna na nin ka ɲi kosɛbɛ parce que a b'a to mɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ bɔlɔlɔ sanfɛla dan tɛ Facebook a dan tɛ Twitter a dan tɛ WhatsApp a dan tɛ Instagram a dan tɛ caman bɛ yen donc nin kɛlɛya in de kɛra Cɛgun Bube ale de tun bɛ jamanakuntigi ka kunnafonidi hukumu kɔnɔna na u y'a wele kunun ka taga n'a ye BIJ la ɲininkaliw banna bi u taara n'a ye procureur Kasoge fɛ yen o fana ko ka taa bila kaso bonba la donc an ye min sɔrɔ kibaruya laban na o de ye donc a bɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na fo ka taa se a ka kiiri wagati ma Amara i bolo yɛlɛma Amara an bɛ a fɔ ko min ye a y'a fana ka procès o y'o bɔ a dɔgɔ kɔrɔ o tun kan ka daminɛ ntɛnɛn na tan nka komi Ibrahim Dayiru Danbele ale y'an ka finitigi ye finitigi o taatɔ bɔgɔ jeninen ka ntɛnɛn Faransi président kɛlen don k'an wele yɔrɔ o kɛ man di donc nka procureur ye kuma min fɔ n bɛ segin o de kan procureur Arizo Mayiga a ko k'u ye procès in bɔ a dɔgɔ kɔrɔ k'a sababuya kɛ bi an ka jamana ka basigi ani an ka kɛlɛkɛcɛw olu bɛ wuli ka jɔ min na jamana kɔrɔ yan fan fɛ yaasa ka nijuga wale kɛbaaw kunbɛn k'u y'a bɔ a dɔgɔ kɔrɔ o de kama tubabukan na Maliki u ko ils ont reporté à une u m'a fɔ ko à la prochaine dɛ à une session de la cour d'assises o kɔrɔ waati ma dɔn a la fɔlɔ dɛ donc a y'a n'a tɔw hakilila kibaruya bɛ dalen don tulo kan à une session ça veut dire que hali session wɛrɛ la a bɛ se ka ko ye mais n'o ko à la session de donc a dɔnna ko session donc session in tɛ tuguni donc o ye kibaruya an bɛ min da mɔgɔw tulo kan Tesalit sɔgɔmada joona in na mugujugu 17 o de kɛru n'a ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye mugujugu kɛru senfɛ a ka se Faransi sɔrɔsiw ma nka Faransi sɔrɔsi ma jogin a la sabula u ka baarakɛla minnu b'u bolo olu ka mɔgɔ 2 de joginna Tchad sɔrɔsi 18 6 o ta juguyara kosɛbɛ olu yɛrɛ cɛ ka na n'olu ye Gawokaw fɛ yaasa u ka furakɛliw bɛ se ka kɛ cogo min na Mali finitigiw fana minnu tun bɛ Jalube u bɔtɔ Jalube ka na u tun bɛ kurun kɔnɔ gendarmew don Bamanciwale kɛbaaw kɔni firiliw kan nka a ko ma nɔgɔya min ye gendarmew ye u y'u jɔ u jɔyɔrɔ u sera ka min ye ban ninnu k'u gɛn ka bɔ yen nka dɔw joginna an ka gendarmew la olu kɔni tun bɛ kurun de kɔnɔ ka bɔ Jalubekaw fɛ yen yaasa ka se ka segin ka na Asharan fana an ka finitigiw binkɛr'u kan yen mɔgɔ 2 o tora o ko senfɛ Tombouctou mara la o kibaruya tɔ an donna k'a sɔrɔ an ma tila olu sɛgɛsɛgɛli la n'Ala sɔnna a ma taama belebeleba o bolodalen don o taama in ko bɛ kɛ kɔnɔ kɛlɛ ale san 7 kɔnɔ kɛlɛ ma nɔgɔya dɛ kɔnɔ kɛlɛ an bɛ sori Jakite fɔ a y'a sɔrɔ ale bɛ mɛriya la kɔnɔ Chine an na jida caman sɛnɛ na sabula Mali yɛrɛ bɛ maa welelenw fɛ Chine marakaw ka capitale ko o ma nɔgɔn dɛ an de ka ransi Mamadou Diko ka tɔn mɔgɔw u y'a danganamaya bɛɛ sisan k'a fɔ k'olu bɛ politiki baara de kɛ u bɛ politiki de la u bɛ fanga ɲini ka fanga ta o de la u bɛ sigi Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ Isa Kawojim a ye nɔgɔ bɔ kuma na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko olu ye politiki tɔn de ye u bɛna fanga ɲini de kɛ politiki tɔn bɛ sigi cogo min u fana bɛna n'u ka tɔn sigi o cogoya kelen na ka wuli ka jɔ kɛ yaasa ka se ka fanga sɔrɔ a ko jara an bɛɛ kuranɛ ko tɛ tuguni n'an ye min fɔ kɔni on sont politiciens maintenant mais Diko ye ne burankɛ yɛrɛ an burankɛ don n tɛ se ka Diko ka ko ka ɲi mɔgɔ min don a ba sigilen don a bɛ ko caman ɲɛdɔn jamana in kɔnɔ a ka ɲi nin ko ninnu na
nga k'a dɔn dɔrɔn k'a fɔ politiki ni misiri tɛ kelen ye constitution kɔni ni kuranɛ tɛ kelen ye kuranɛ bɛ falen ka constitution constitution bɛ falen ka kuranɛ abada lezi falen ko kuma t'ale la aya ko buye ka mɔgɔw ko k'u sen tɛ sini taama la u ye bataki ci ka na ma Mula Idris ale ye ci bila an ma k'a fɔ ko cɛkɔrɔba sen tɛ sini ta in na ko k'a fɔ cɛkɔrɔba kanubagaw ni zaviyatigiw bɛɛ lajɛlen ye k'u sen tɛna y'a la Ashiran aya ko Ashiran bingali an ko k'an ma tila min sɛgɛsɛgɛli la ko tiɲɛ tɛ ko kunnafoni laban min bɔra an ka kaporali dɔw yɔrɔ kɛnɛ kan min ye commissaire ko commissaire ko ko Ashiran bingali komi an yɛrɛ fana ma tila sɛgɛsɛgɛli la an b'o de fɔ a n'a ma kɛ tiɲɛ o ye tare ye sinon nin waati laban na an ka finitigiw b'u sɔn boli dabilara a mɛnna an famana k'a mɛn k'an bolila dɛ an b'a bilen k'a da ɲɔgɔn tigɛ sisan boli tɛ o mais surasi caman bɛ gɛlɛya b'u kan han parce que n'u nana congé la prime bɛ d'u ma n'i taara fɛn na o b'a tigɛ fo k'o ka ɲɛɲini surasi caman bɛ yen n'i bɛ front na n'i nana congé la i ka prime min b'a jira k'a fɔ i bɛ front na i nana congé la o b'a tigɛ a wari bɛ taa min a dun saralen don fo k'o ka ɲɛɲini an ye essence suɲɛko fɔ yan Mopti mara la parce que an yɛrɛ ɲɛ dar'o kan halisa fana an y'a dɔn k'a essence suɲɛ bɛ senna hali bi min yɛrɛ y'a la juguman yɔrɔ ye mɔgɔ wɛrɛ bɛ essence min d'a ma k'an b'o de suɲɛ o de y'a ko la juguman yɔrɔ ye Amara an ka baɲa mɛn ka jouer kɛ yanni an ka maaw fo parce que maa caman bɛ nkalon ni katu namara ni e y'a fɔ i ka tiɲɛ fɔ i ka tiɲɛ baara n tɛ jɛɲɔgɔn sɔrɔ dɛ an bɛ tile min na bi o de ko ko tiɲɛ fɔla maa man di a ko man di mɔgɔ ye tiɲɛ dun bɛ laban ko bɛɛ lajɛlen na ni nkalon ni san 1000 taama tiɲɛ mana wuli lɛri kelen mɛti kelen a bɛ kɔ a la ala k'an fara tiɲɛ fɔlaw kan o de kun ye o jaabi ye Kasimu bi ɲininkali ka nɔgɔ kojugu mɔgɔ ala ta kɔfɛ i kan ka siran mɔgɔ juman de ɲɛ i kan k'i cogo dɔn mɔgɔ juman de la i ka sira ɲɛ k'i cogo dɔn a la o ye mɔgɔ juman de bi ɲininkali o ye mɔgɔ bɛ se ka jaabi ci ka nimero kuraw la bamanankan na message la ne baɲa si la n b'a ɲini ala ba in bolo ala ka mali fitina faga ala ka mali sababu ɲugu faga ala ka mali gɛrɛgɛrɛ faga k'an sɔn a hɛrɛ la aya an b'a yira mɔgɔ la k'a fɔ maa minnu gagné nin dɔgɔkun in na o ye Yusuf Ture ye an bɛna taa so ka taa se Kunba Jara ma olu de ma gagné ye nin sen na mɔgɔ caman ye nin jaabi sɔrɔ a la ko tiɲɛ Yusuf Ture ale ni an bɛna taa so ka taa se Kunba Jara ma n'ala sɔnna ma u ka tɔrɔmɔɲɔgɔn an b'o bila ka taa sini Baɲame k'an b'a fo k'a waleɲuman dɔn an kun t'an bɛ Zole da kɔrɔn fɛ bi an n'a ma ɲɔgɔn ye an ma se ka na 7h journal yɛrɛ la nka an ɲuman seginna ka na Boko min bɛ k'i ɲɛ kumun dɛ ko de nɔnɔ ye basi labɔ dɛ aya k'an bɛ kuse Tera fo Tera ko lɛtiri yira hali n'a sɔrɔ a yira retard la a yira on s'en paye nous non ou bien voilà a ye cɛ ka ɲuman dɔn a ye dɔɔni hali n'a sɔrɔ voilà mais cɛ an fana a kana nin bɛɛ fɔ arajo la sa dɔ kɛ kuse foyi t'i la cɛ on s'en bɔbɔ nɔ ɲɛna baara ɲɛna maliden minnu bɛ kɔ kan an y'a f'u ɲɛna n ko olu ka numéro ye minnu bɛ région kɔnɔna na région kɔnɔnaw la olu ka numéro ye 73 73 60 74 73 73 60 74 o y'olu ta ye minnu bɛ kɔ kan olu ta ye 62 27 33 33 62 27 33 33 olu bɛ se k'u ka weleliw k'o kan Jɛka Optique mɔgɔw k'an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Jalo a n'a ka cɛ dɔ Amudalayi Ase kɔnɔna na ko baara k'a ka ɲi Maliki an b'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna k'a fɔ ko n'Ala sɔnna ma nin kalo sa in na an kan ka tungarankew maliyɛn minnu bɛ kɔ kan komi kalo o kalo bɛ bila u ye nin kalo alamisa laban o bɛna kɛ jeudi fɔlɔ ye min ye maliyɛn ni l'extérieur ye an n'olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ
Mali fura na yelo mɔgɔw fo an b'a fɔ Kasum Dumbuya ɲɛna a n'a ka cɛdenw k'an ka foli b'u ye Kane a n'a tɔw bɛɛ lajɛlen Ɲamakɔrɔ Mali fura cɛdenw k'an b'u fo k'u waleɲuman dɔn tile min bɛ yen min bɛ funteni di maa ma an t'a fɔ ten dɛ tile min bɛ funteni di mɔgɔw b'o de faamu chauffage o ye k'i bunaki de tubabuw ta min b'a aw ka dugu ninnu na yen an ka dugu jɔ yɔrɔ jumɛn aw tɛ marakaw ya Montré aw ka dugu ye Montré Port de Bagnolet Boubini aw tɛ taa 12e na fo ka diɲɛ wuli Aubervilliers Seine-Saint-Denis aw ta aw maraka là-bas voilà CFA bɛ dun ɲɔgɔn Malick Sène balimamuso de bɛ yen Montré sugu la fɛn fɛn nɔgɛ b'i la Mali naw la a b'a bɛɛ feere ale kɔni a yɛrɛ tɔgɔ bɔra an kɔnɔ sinon elle est là-bas elle est à Montré o ye maraka duguba de ye maraka dugu min ka bon ni maraka dugu bɛɛ ni giriw bɛɛ bɔra a la o y'a sɔrɔ sa Yugo bɛ ka ne kɔni neni o ka neni a sumu e ti maa ɲɛnɛma ye Sidiki Buhari k'an b'a fo ARP kɔnɔna na ka Awaso Sise fo Badou Samunu k'ale fo min ye fɔnba ye Musa Fɔnba an b'a fo ka Elhaji Wezu Kunta fo Elhaji Umar Sumare Baba Sila k'an ka foli bɛ s'a ma Sanfil Alimamido ka Guichet Seydou Musa Traoré min ye Sisolo Abdrazak ani Ben Barek k'an b'olu fo radio Bamakan kɔnɔna na Trio Majigi Ben Barek k'a kɛra fama ye Jose Traoré Chu Ibrahim Diallo k'an b'olu fo grand frère Basiru Traoré a n'a furumuso Sikaso awa k'an bɛ foli ta ka ɲɛsin ma ka Gawusu Jara k'ale fo min ye Yaya Jara papu ye ani Musa Jara k'olu bɛɛ lajɛlen fo tonton Aluso an bɛ tonton Aluso fo ka madame Sikatu So fo Ousmane Si professeur Ali Nun Diallo k'an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo mairie du district kɔnɔna na Bayiba k'an b'a fo Bayiba ko ko kasoladenw ma ɲi dɛ walayi n'u nana ni mɔgɔ ye ɲɛna kaso la i jigi bɛ tigɛ de quoi walayi parce que u bɛ tubabukan min fɔ i dontɔ kan k'i ye o kɛ ni mɔgɔw y'a mɛn dɔrɔn u jigi bɛ tigɛ walayi kaso ma ɲi dɛ cɛ ma ɲi cɛ bolo dɛ Sori Kɛmɛso Mukadam numéro 2 k'an ka foli bɛ s'a ma Amdalayi ACI la hôtel Radisson ale kɛrɛfɛ a n'a balimaw n'a limanaw n'a teriw k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo Mahamadu Baba Dugure ale ye an ka cɛkɔrɔba ye école karamɔgɔ don a bɛ Dumanzana Petit Paris sɛgɛnnafiɲɛbɔ la Dugure Sirène o ka cɛkɔrɔba don an yɛrɛ fa don an ka foli ta ka ɲɛsin a ma émission in kanuba ba fana don ka Nuru Kulibali fo min ye Mojiba ye ale ye grand frère ye Badlabugu an b'a fo ka Baba Numanzana fo Badabada be k'an ka foli bɛ s'a ma a n'a balimaw bɛɛ lajɛlen Badlabugu Banu Numanzana ka du kɔnɔna k'an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Masire Yata Sayi an b'a fana fo grande sœur Aïssata Sise an b'a fana fo muso minnu bɛ yen n'olu ye kunnafoni di kɛ ale ye san 70 sɔrɔ ɲina Aïssata Sise kɔni an taara o boyi anw bɛ fan bɛɛ koyi n ko dimanche an bɛ bɔ ka zamɛ dun yɔrɔ ɲini de an taara Aïssata Sise kan non olu ta ale tɛ girimandu fɛn fɛgɛfɛgɛmani ninnu a b'a fɔ ko début de match fɛn bɛ lɔgɔma ye kelen ko fin de match bon komi n'i tugura Maliki kɔ i ti bonya dɛ n'anw ka fan fɛ ɲɛ tɛ cɛ dɔ la il voit les gars de Kita kura ani Budufo Birigo ka ɲɛ b'a la sisan a bɛ ka biri ye cogo min Masire Yata Sayi Iliyasu Guro an bɛ olu bɛɛ lajɛlen fo min ye Jawara ye Sotraka k'ale fo Falen Kulibali ka foli ta ka ɲɛsin ale ma Tɛnɛ Musa Bagayogo min ye hôtel résidence an bɛ Adama a n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen fo Segu kɔnɔna na Maliki an taatɔ don Segu yɛ du 4 au 9 février festival sur le Niger maa si Segu t'a bali tɛ du 4 au 9 février à Segu voilà les réservations de hôtel et résidence là depuis ça sur nos places il va faut réserver faut dire tu appelles Adama et fana bata en là-bas tu t'as débat politique beaucoup me fana ti bolo kɔrɔta bɛɛ y'a bolo kɔrɔta bɛɛ ko k'an ka taa Segu aya Segu kaw Adama il faut que i ka équipe place labɛn ɲina n'Ala sɔnna a ma
Alou Badra Nanaka se Amafo, Alebe Cour suprême kɔnɔna procureur Dramane Jaraka foli ta ka ɲɛsin ale ma attaché Doumbia k'an fo min ye Doumbia Conakry an bɛ foli ta ka ɲɛsin ma ka tanti Mariam fo Bolibanakaw fɛ tonton Ci Jakite min ye tonton Seksala Sako ye k'ale fo Beydi Jakite Lipton Mingere ɲɛmaaba k'an b'a fo ani wulikajɔ ni cɛsiri capitaine Kamate an b'a fo artisanat mɔgɔw olu ka yɔrɔ la min ye Peru ye Bagineda Peru k'an b'a fo ale ye sɛmarala ye Bakari Kante journal de progrès min ye maa Berti an bɛ foli ta ka ɲɛsin ale ma Bangɔni na Ras Kebe o ba ye ale ye k'an ka foli bɛ sama ka Doni Brasco ale ni Crosby ka taa se Master Sumi ani Sister Mam k'an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ni ye dɔ fo sa kɛlɛ wuli yan k'a di ko ne ko a di ko dɔrɔn de foyi ne ko di ko dɔrɔn o pulo na o debo o sukabe a banna ne da o ye a banna mɔgɔ bɛ fili fɛn ma fɛn yɔrɔ kuma débat politique kanuba na lafasabaw k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo sɔɔni sisan an ka maa welelen Ben le cerveau ale b'an bolo Siriki Kuyate Maliki Konate Baba Dakono ko Mali ale kumabɔli kɛlɛ min kɛra kɔna san 7 o ye sini ye labɛn minnu kɛlen no ko kɔnɔna na ani ko in nana cogo min k'a ɲɛfɔ a ɲɛna sisan an ka maa welelenw n ka cɛ b'i bolo yɛlɛma Amdalai Isa k'an fo Badabada Isa Sangare Amdalai k'ale fo Sajugu Sasumale Gorongofin Serpent Aman Touré k'an b'a fana fo Sheikh Sherif Aidara Sirakɔrɔ Dunfin Aidara kɛ k'an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Bakary Koulibaly, les jeunes jardiniers k'an b'a fana fo ka jeune pétrolier Abou Traoré min ye falajɛ k'an b'ale fo ka carré kɔnɔ maa bɛɛ lajɛlen fo Madu Koulibaly opposant Moribo Ɲare k'an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo Jakite ko Ala ka den balo bɛnba ko a balo Asetu Koulibaly ka bɔ Dar es Salaam an b'a fo ale jouera dɔgɔkun tɛmɛnen nin dɔgɔkun fana na ale jouera nin ye Yiriwa kɔrɔ dangele cher grand frère kɔrɔ Baba Dakono Ben le cerveau bɛ min a bɛ n'ale yan Bisi mɔgɔ ye Ben de minɛ ka tila ka kasi a kunna ko cɛ ko olu tɛ nin balo cogo dɔn ne ko n k'a t'a bila u y'a minɛ ka tila ka kamana ka gwa a balo cogo la n'tɛ Aya b'u bolo u bɛ k'o balo Aya nana procès la u y'a bila Bisi mɔgɔw de ka bolo kan ye nka Ben ta ma nɔgɔya dɛ cɛ ko k'a ye mɔgɔ 10 a kelen ye mɔgɔ 10 ni yɔrɔ dun Siriki nin ɲɛna kosɛbɛ radio minnu sɔgɔlen don an na su in na Kayira 104.4 radio Salam 89.7 min ye radio Zoom Africa ani radio Sigida radio caman fana bɛ yen minnu bɛ Mali kɔnɔna fan 14 na minnu sɔgɔlen don an na yaasa ka se ka émission in k'a lase Mali kɔnɔna fan 14 bɛɛ lajɛlen na su in na ta an bɛna na baabu sigi min kan o ye le 10 janvier 2013 10 janvier 2020 kɛlɛ in nana cogo di ko ninnu kɛra cogo di fo ka na se nin waati ma wulikajɔ bɛ cogo di mun bɛ se ka falen yaasa ka se ka baro in sigi sen kan Baba Dakono an b'a fɔ n ye ni su i nana an ka kɛnɛ kan su in na an bɛ foli ta k'a ɲɛsin ma Adama Ben Jara i ni su n b'a ni su Kasim Siriki Kuyate i ni su Maliki Konate i ni su an b'a ni su Baba an b'a daminɛ ni e ye sabula min ye ɲinini ye aw b'o kɛ kosɛbɛ aw ka baara bɛ tali kɛ o la min ye a bɛ fɔ min ma ko kɔna gɛlɛya min ye Mali sɔrɔ san 2012 fo ka na se nin waati ma halisa n'an b'a degun kɔnɔna na
a ko aw yɛrɛ y'u nacogo ye cogo di fo ka na se kɔnna kɛlɛ ninnu ma Kasim b'i fo n bɛ kiledu lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo hakili la fo ka taga se ko n'a ma mɔgɔw ma ɲina kosɛbɛ san 2012 janvier kalo fɛn dɔ wulila Mali la n'a fɔra o ma ko rébellion armée n'o daminɛna Menaka Menaka kɔfɛ kow nana gɛlɛya kosɛbɛ le 17 janvier Menaka kɔfɛ kow nana gɛlɛya o y'a sɔrɔ politiki sira fɛ jamana Bamakɔ yɛrɛ o kun ɲagaminen don kosɛbɛ parce que kalafili kun kan ka boloda avril la le 29 avril mais yan'o kalafili cɛ mɔgɔ sigana caman kun bɛ mɔgɔw la k'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ mɔgɔw kan lakanako gɛlɛya est-ce que kalafili na se ka kɛ donc mɔgɔw b'o kɔnɔ ni bingali mun kɛla Mali kan ni a daminɛna rébellion mais ni jateminɛw y'a ye k'a fɔ ko rébellion yɛrɛ kɔfɛ ko caman b'a jukɔrɔ i n'a fɔ mamurutilen minnu ko fo sariya ka wajibiya jamana kɔnɔ ni u caman kun bɔra Libi Kadafi binnen kɔfɛ n'u ni maramafɛnw nana Mali la ka fara minnu kun bɛ ka kɔrɔ parce que n'i y'a jateminɛ kabiri 2003 Mali kɔrɔnyanfan kɛra i b'a fɔ ko base arrière c'est-à-dire mɔgɔ mamurutilen dɔw sigiyɔrɔ ye yɔrɔ min na n'u ye otages ta u b'u mara yen yɔrɔ min na fana n'u y'u ka kɛlɛw labɛn camp d'entraînement donc base arrière dɔ kun kabiri 2003 donc 2010 kɔfɛ minnu bɔra Libi kana fara olu kan ka tila kana fara minnu ye rébellion kan na ni gɛlɛya caman ye an b'o kɔnɔ coup d'état yɛrɛ nana kɛ mars kalo la donc o ye dɔ fara gɛlɛyaw kan parce que chaîne de commandement mun bɛ yen a kɛra i b'a fɔ ko rupture dɔ kɛla o la o furancɛ kɔnɔ Sɔrɔdasiw ka mara kɛcogo sɔrɔdasiw ka mara kɛcogo ale ni directive bɛ di cogo min na sɔrɔdasiya yɛrɛ tagabolow bɛ taga cogo min na ka ta minnu bɛ décision ta fo ka taga se minnu bɛ terrain kan minnu bɛ décision appliquer donc o furancɛ kɔnɔ duguba saba minnu bɛ kɔrɔn fɛ jateminɛ la olu bɛ binna a bɛ kalo 8 bɔ u kun bɛ mamurutilen ninnu ka mara kɔnɔ ni olu yɛrɛ fana tilala ka fara tugun parce que minnu kun bɛ yen ko ka kɔrɔnfɛnyan fan in yɛrɛmahɔrɔnya d'u ma ni o fanba kun ye MNLA ye Mouvement National de Libération de l'Azawad olu ni minnu b'u farala ɲɔgɔn kan ni olu fana fanba kun ye AQMI ye olu mana bɛn a la tugun donc min kɛra AQMI ye o yɛrɛ tilala ka minnu kun ko ka yɛrɛmahɔrɔnya di yen fan in ma k'olu gɛn fo ka taga se 2012 bankuma ma o yan'o cɛ CEDEAO ale ni Union africaine fo ka taga se Nations Unies ma olu da don Mali gɛlɛya in na u yɛrɛ kun bɛ ka jateminɛ kɛ ko u bɛ sigi ka fɔ kɛ ni mɔgɔw ye minnu ye marifa ta jamana in kama janvier kalo an bɛɛ hakili b'a la san 2013 le 9 donc bi kunɲɔgɔn dɔ mamurutilen minnu n'u kun dannen don Tɔnbɔkutu ni Gawo ni Kidal ale ni Mopti fan dɔ la ka taga se Douentza olu jigira ka na Sevarea fan fɛ donc Mali kɛlɛkɛcɛw y'u kunbɛn k'u to kɛlɛ la Mali ye dɛmɛ ɲini Faransi fɛ ale ni farafina jɛkulu mun bɛ yen ni CEDEAO fo ka taga se Union africaine ma donc Faransi ni farafina kɛlɛkɛjɛkulu de farala ɲɔgɔn kan ka se ka ninnu labɔ jamana kɔnɔ Faransi intervenu la Kona mais minnu ye Tchadien ye n'o ye farafin olu intervenu la Gawo yan fan fɛ ka don Kidal donc o ye n bɛ se ka hakilina jigin min kɛ fɔlɔ ayiwa o faamuna Sidiki Kuyate e bolo ko in nana cogo di i ka faamuyali la Kasim an bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan vous savez fɛn minnu ni a ye Mali sɔrɔ fɛnw don minnu ɲɛfɔra ka taa sɔrɔ a ma kɛ misaliyala en 2007 Américains nana ye fɛn dɔ sigi sen kan n'a fɔ ma ko Africain o Africain min n'o sigira sen kan Américain dɔ bɛ yen nɔ ko Daniel Goleman a ko ni farafin jamana sɔnna ka ninnu bisimila i ka jamana kɔnɔ i sigina ye k'a fɔ ko e ka jamana kɔni u b'a ci dɔn an tora o hakilina kan a wagati an tun bɛ k'a kɛlɛ k'a fɔ ko an tɛ sɔn Américains ka na an ka jamana kɔnɔ k'u b'an ka sɔrɔsiw dege kɛlɛ la parce que ko Américains sɔnkɔrɔ dɔnnen don k'an to nɔ kan en 2010 an ni Amadu Seydou Traoré ala ka hinɛ Amadu Jikɔrɔni ale ko a ɲininka kunnafonidilaw fɛ kunnafoni di dɔ sen fɛ ka kɛ ni 22 septembre dɔ ye ko a ka hakilina jumɛn ye Africom ko la a ko ale kɔni bɛ min dɔn Américain sɔrɔsi kelen sen mana cu i ka jamana kɔnɔ a ti bɔ yen abada sɔrɔsi kelen a ti bɔ yen abada ni kɛlɛ ma wuli i ka jamana kɔnɔ o la en 2011 fɛn bɛ tali kɛ Jean Zeglé ni ale ye rapporteur spécial des Nations Unies ale ye welewelemada ka fɔ farafin ɲɛna ko kuma a togo dɔn ka sababu kɛ a ka jamanaw ta bɛna don a kɔnɔ a ko l'Afrique sera une poudrière qui ira de la Libye jusqu'au golfe de Guinée. Le Mali, le Burkina Faso, le Cameroun, j'en passe, seront désormais touchés à cause de l'appétit sans fin de la mafia mondialisée.
kuma fɔra suma ko dugumajɛ an ye k'a fɔ ko ta donna libi la faransi ni fɛn bɛ tali kɛ anglais la n'a fɔ ma ko n t'a dɔn ko offensive franco-britannique u taara ta don libi la ko printemps arabe o min kɛra a yera k'a fɔ ko yaasa u se ka karafi ka fanga firi f'u ka AQMI bila ka baara kɛ n'o ye vraiment Al-Qaïda bolo fara belebele dɔ ye u taara ni mɔgɔ min West Point mɔgɔw ni CIA mɔgɔw ka rapport ta o rapport b'a yira k'a fɔ ko dugu minnu bɛ yen n'o ye Tobruk o ni i bɛna k'a fɔ o dugu dɔw kun falen don terroriste kulu la karafi ka fanga binna a yira k'a fɔ ko Mali kɔnɔ yan nɔ sisan minnu tun bɛ karafi ka kɛlɛ kɔnɔna na n'o olu dɔw fana tun ye mangancikɔrɔla ye an ka jamana kɔnɔ olu ni marifa nan'u daga an ka jamana kɔnɔ olu kɛlen k'u daga AQMI bolofara ni Al-Qaïda bolofara minnu bi jamana in kɔnɔ yan olu bɛɛ nana sigi sen kan sisan u sigira sen kan kɛlɛ donna ɲɔgɔn na minnu nana ni kɛlɛ ye an tun b'u caman dɔn k'a fɔ k'u ka laɲini ye k'u ka jamana in tila de nka u ni dɔw donna ɲɔgɔn na minnu fana ko k'olu ta diinɛ ko ye kɔfɛ u tila kana bila ɲɔgɔn na MLA yɛrɛ sɔrɔ fo Burkina o suma k'o dugumajɛ a yira k'a fɔ ko fɛn min Yaga Agale o ni Mali tun bɛ kumaɲɔgɔnya daminɛ kaban o kumaɲɔgɔnya kɔnɔna na Dr Mamadu Ko ale ye belebele k'o la Dr Mamadu Ko ye lase minnu kɛ n b'a yira k'a fɔ a ye taga segin ko 2 kɛ u ye kumaɲɔgɔnya kɛ jaabi si ma sɔrɔ Bamakɔ k'a to la labɛn kun sabatira fɛn bɛ tali kɛ ni ye Faransi ka Monsieur du Quai d'Orsay Laurent Bigot ko Maliɲɛnw ma ko a bɛ taga segin min na Ouaga Burkina ko a k'a dabila ka sabu kɛ Burkina tɛ nin ɲa Ouaga tɛ nin ɲa Nations Unies ko tɛ nin ye a ye nin k'a yɛrɛ dama ko ye k'aw bɛ k'a kunda Blaise min yɛrɛ kan o Blaise après le Mali que c'est le tour du Burkina Laurent Bigot lase kɛ ka Maliɲɛnw to o ci ka taga segin na Yaga Agale nana yamaga kɛ k'a fɔ ko a bɛ fɛɛrɛ kɛ ka Mopti minɛ o Mopti minɛ senfɛ a tun y'i kunda Banba kan kɛlɛ nana caya bolo ka sababu kɛ ni tun y'a ka kɛlɛkuru tila bolo 3 kelen yɛrɛ tun t'a bolo yɛrɛ mais a donni ma lase minnu sɔrɔla a yira k'a fɔ ko a bɛ se ka kɛlɛkɛlaw fara ɲɔgɔn kan kɛlɛ tiɲɛna a bolo o y'a sɔrɔ a kun kelen bɛ ka renfort ɲini renfort fana tila k'ale kɛlɛ kɔnɔ tuguni a kelen bɛ k'i kunda Bamanan den kan ka kɛ i n'a fɔ a bɛna boli sisan o la sa u nana fɔ ko a bɛnalen Bamakɔ yan kunnafonidilaw politikimɔgɔw minnu kun labɛnnen don Faransi bisimilali kama olu nana fan bɛɛ kɛ mankan ye mɔgɔninfinw y'u sigira n'o ye nka o y'a sɔrɔ septembre 2012 Faransi ka sɛbɛnnikɛla dɔ bɛ yen nɔ o bɛ mɔgɔ min wele ko Gérard Delevilliers ale ye livre dɔ bɔ septembre 2012 o livre titre tun ye jumɛn Panique à Bamako qui stoppera l'avancée des terroristes en route pour Bamako ko Bamako bɛna bila sa janguliba de kɔnɔ e kuma ko jɔn de bɛna terroriste kunbɛn donc ale ye cinéma min bɔra ko na ale y'o scénario dilan a bɛna tigɛ cogo min na k'a dilan k'o livre bɛ yen min bɔra 2012 donc o cinéma min bɔra sisan mɔgɔw nana Faransi nana yɛrɛ sɔrɔ nɔ de kan kɛlɛ bannen kɔ tile 3 u nana Faransi bisimila an ka jamana kɔnɔ komi Faransi nana bɔ bolo la an filɛ o jɔnya de kɔnɔ bi ni Kasimu ayiwa an ye ka laseli faamu Malik e ye ko in nacogo ye cogo di fo ka na se kɔna ma le 9 au 10 janvier 2013 bon d'abord yan'an ka se o ma an y'a ye k'a fɔ Mali bilara gɛlɛya in kɔnɔ cogoya min na i yɛrɛ ye ja bɔ a kan o parce que i ye film dɔ bɔ a kan n ye film dɔ kɛ parti dɔ kan donc an y'a ye k'a fɔ Mali bilara nin gɛlɛya kɔnɔ fɛn damadama de kɛra sababu ye ni nin gɛlɛya cunna Mali kan a fɛn fɔlɔ ye jumɛn ye o ye jɔyɔrɔko kɛlɛ ye parce que Bamako tun occupelen don ni jɔyɔrɔko kɛlɛ ye karisa bɛ fɛ ka 3e mandat kɛ karisa bɛ fɛ ka to fanga la jɔyɔrɔko kɛlɛ tun bɛ Bamako yan o fana kɔfɛ an ye k'a fɔ identité c'est à dire yɛrɛma no groupe mɔgɔ min tun b'a fɔ k'u yɛrɛ makaran k'u yɛrɛ ka fɛn kɛ n'a bɛ fɔ o ma ko crise identitaire donc o fana kɛlɛ tun bɛ yen donc ka b'o fana na kɛlɛ filanan sabanan fana tun bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma crise religieuse c'est à dire diinɛko kɛlɛ fana nana k'o don a la donc ninnu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o de kɛra sababu ye ka se ka na ko yɛrɛ éclater Bamako tɛ ka ɲɛ a la groupe min bɛ fɛ olu ye attaque kɛ kuma dɔ la u b'an ka sɔrɔsiw attaquer i b'a ye tension bɛ monter donc o fana nana ka fara kan en même temps diinɛko kɛlɛ fana nana ka i fana jɔ k'o fara kan donc o fana bɛɛ lajɛlen kɔfɛ n'an y'o bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ après nin crise in bɛɛ kɛra ten fo ka na se Faransi ka intervention ma Faransi ka intervention cogo min na komi i y'a daminɛ pour que ka se ka taa rapidement ka na Kona ka se ka pousseli kɛ ka taga donc pousseli kɛlen ka taga an y'a ye k'a fɔ Kona libéré la ka taga Gao libéré ka Tombouctou libéré mais an sera Kidal blocus kɛra ye donc blocus kɛra kun min na jusqu'à présent je crois que suna débat bɛ ka k'o kan parce que sini marche in fɛnɛ ani intervention française kun da Mali kɔnɔ
bloqué ce kɛra kun jumɛn Kidali kɔnɔ je crois qu'an bɛ don la ka se k'o détail di mais avant k'an ka don la an y'a ye k'a fɔ fɛnɛ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ waati min na yanni communauté internationale kana Mali dɛmɛ an ye k'a fɔ Mali tun bɛ position min na an ka position tun man ɲi parce que a yirala k'a fɔ an tɛ se ka nin kɛ an ma se ka nin kɛ an ma se ka mɔgɔ ninnu kɛ parce que mɔgɔ caman tun bɛ Bamakɔ yan an kɔnɔ an bɛ se ka fɛn caman kɛ mais crise kɔfɛ n'o ye coup d'état kɔfɛ an ye k'a fɔ si tɛ ka kɛ parce que an ko armement b'an bolo an ko cɛw b'an bolo an ko nin b'an bolo u bɛ se ka nin kɛ mɔgɔ dɔ de kɛlen k'a bloqué donc an y'o mɔgɔ tigilamɔgɔ gɛnna ka bɔ yen donc pour nous le problème c'était mɔgɔ dɔ de tun bɛ ka kɛ donc o bɔyana ka bɔ yen après an tila kana mun ye nkɔ tuguni an ye k'a fɔ tiɲɛni yɛrɛ yɛrɛ la mɔgɔ tun tɛ k'a fɔ mun b'u y'an dɛmɛ mais nin de tun t'an bolo donc an ka ɲɛsin jumɛn ma sisan o de ye an bɛ se ka mɔgɔ ninnu former an ka mɔgɔ former cogo jumɛn an bɛ se ka minɛn di an ka mɔgɔw ma cogo jumɛn mais en attendant an b'an tɛgɛ manabɔ Baba y'a fɔ ka kuma kɔnɔ an tɛgɛ manabɔ an taara CEDEAO wele an ye CEDEAO wele ka bɔ la ka l'Union africaine wele k'an to la fo ka taa UTN wele ka Union européenne wele k'an to la fo ka communauté ka MINUSMA yɛrɛ ta ka MINUSMA sigi donc an ye bɛɛ wele cogo min na an bɛ se k'an yɛrɛ renforcer ka se ka an tun bɛ cogo min na kɔrɔ n'o ye an ka fanga min sɔrɔ kɔrɔlen ka se k'o sɔrɔ cogo min na ka se ka juguw kɛlɛ donc je crois que bi ta in na an b'o niveau la toujours cogo min na Mali bɛ se ka renforcer cogo min na an bɛ se k'an ka territoire sécuriser. Ayiwa Adama Ben Jara i fana ka miiriya ye jumɛn ye kɛlɛ in nacogo la a n'a daminɛ cogo. Voilà kɛlɛ in nacogo la minnu kumana ɲɛ u y'u da maga yɔrɔ caman na mais teliyala an bɛ se k'a sigi yɔrɔ fila kan komi an furadama y'o signalé cogo min crise o crise i b'a sɔrɔ dɔ bɛ kɛ so kɔnɔ dɔ fana bɛ dilan kɔ kan ka na firi aw kan donc a daminɛ fɔlɔ kɛnɛma t'a la n'i y'o ta k'o lajɛ o kɛra Faransi ka ŋaniya ye ka wuli sous Nicolas Sarkozy k'a kɛ i b'a fɔ diɲɛ ka taa ale kungilenna fɛ donc a ma taa sira fila fɛ a taara ni sira ye u bɛ min wele ko barbarisme ka marifabaw ta ka wuli k'i kunda jamanaw kan n'a m'i kunda Syrie kan a b'i kunda Côte d'Ivoire kan a b'i kunda Libye kan donc o min nana kɛ ka fan bɛɛ kalaya ka diɲɛ fan caman bila zone rouge kɔnɔ bakuruba la anw ka crise découlée la ka bɔ Libye crise de la woyo anw kan donc pendant ce temps i b'a sɔrɔ anw fana ka jamana kɔnɔ yan jamana ɲɛmɔgɔw olu fana ye cɛfini tabagaw kɛ ka dilan ka bɛn u yɛrɛ sago ma au lieu que u ka armée du peuple dilan comme Modibo Keita ninnu y'a kɛ cogoya min na Musa Traoré ka wagati la armée min tun bɛ yen o tun sinsinnen don ka régime de lafasa o ye régime ka armée de tun ye donc ka b'o la ka na démocratew olu nana ka na armée de salon dilan min bɛ yen dɔrɔn a kɔni ka fɔ ko cɛfini tabagaw bɛ yen nka a labɛn tɛ ka gɛlɛya dɔw bɛ yen minnu bɛ se ka bɔ kɔ kan ka na wagati bɛɛ la a bɛ se ka sɔrɔ hali jamana yɛrɛ so kɔnɔ donc jamana tun kɛra baya ye étant donné que Amadou Toumani Touré général de surcroît président donc wagati kelen na anw ka jamana kun tolen don ka kɛ baya ye donc fɛn bɛɛ tun bɛ k'anw ka jamana kɔnɔ cocaïne kow diɲɛ bɛɛ bɔra olu kalama avion kunturu bɛ se ka jigin jamana kɔnɔ tellement dugukolo lakanalen tɛ donc laxisme kun nana kɛ fɛn dɔ ye k'a kɛ i b'a fɔ an sigilen don an tɛ jamana kɔnɔ donc bakuruba la ni banakɔta dun ka fɛngɛ yɔrɔ min a bɛ kari ye o y'a sɔrɔ Faransi fana bɛ kɔ kan a ka nin ŋaniya b'a la nin bɛ ji jukɔrɔ Faransi bolo a mɛnna ko ale ye layidu ta k'a bɛ segin ko ka na Sahel jamanaw minɛ ka da u ka dugu jukɔrɔ nafolo fɛnw kan ka da a jamanaw yɛrɛ sigi cogo kan donc stratégiquement Faransi ka intérêt ba tun b'a yɔrɔ Faransi fana ye profiter Libye attaque ninnu ni fɛnw fɛ donc ka sɔrɔ ka na nin ko in wajibiya Mali kan cogo de olu bɛ se ka na kɔkɔrɔmadon kɛ hali n'o y'a sɔrɔ Mali y'a laɲini k'u ka cɛfini tabagaw kana na an ye premier ministre Janko Sissoco ka lase lamɛn o siratigɛ fɛ nka Faransi ko petu ko olu de bɛ na ka n'u daga Mali kɔnɔ donc u bɛ n'u daga wa taa don t'u la an dun t'a dɔn u ye kɛlɛban diɲɛ fan min u taara jamana min dɛmɛ k'a kɛra nafa ye donc bakuruba la an bɛ nin ye a crise nacogo la yan'an k'an da don a développement tɔw la merci. Baba i da tura fɛn dama dɔ la min ye Mali yɛrɛ dɛmɛli kow kɛcogo ye an de y'an bolo manabɔ mɔgɔw nɔfɛ k'u wele u ka se ka na an dɛmɛ nin kɛlɛ in na a daminɛna ni farafinnataw ye ni sema tun bɛ yan an n'o tilara ka yɛlɛma ka kɛ fɛn wɛrɛ an y'a ye Union africaine fana tun ye Seguba général Seguba Konate ninnu bɛɛ kun bila ka na wagati la mais bi e yɛrɛ bolo mun na maliyɛnw dusuma kasanen n'o ka kɛ ni nin waleya bɛɛ lajɛlen ye. I hakilina jigi dɔ kɛ a ka kan a ka kɛ parce que n'i bɛ an bɛ hakilina jigi ninnu kɛ an bɛ ɲina kuma caman fɛn ninnu bɔra yɔrɔ min na k'a fɔ ko n'i y'a ye MISMA ou bien MINUSMA yɛrɛ parce que a laban kɛra MINUSMA de ye n'i y'a sera ka bila sen kan sanga kɔnɔ ka teliya a y'a sɔrɔ fana CEDEAO kun kɛlen don ka fɛn dɔ bila sen kan o de kun ye MISEMA ye donc CEDEAO kun ko
n'a sɔrɔ hakili b'a la ka taa 2012 ka taa mars la ka na bila décembre la hakili o ye ɲɔgɔn ye min kɛ a tun bɛ ɲɔgɔn ye 8 fo ka taga se ɲɔgɔn ye 12 bɔ olu ɲɔgɔn ye ninnu de kɔnɔ o tun ye nin bila sen kan ale tun u ka kɛlɛkɛcɛw tun kan ka bɔ Côte d'Ivoire dɔw tun kan ka bɔ Burkina nka kɔfɛ Union africaine da donna a la o y'a ye k'a fɔ ko kɛlɛ in bɛ yɔrɔ min na n'i ye jateminɛ kɛ minnu bɛ Côte d'Ivoire minnu bɛ Guinée minnu bɛ Burkina olu bɛɛ ka kɛlɛkɛcogo ye kelen ye dɔɔni alors que kɛlɛ in bɛ kɔrɔnfɛla min na il faut que mɔgɔw ka sɔrɔ minnu bɛ se Sahel ko kɛlɛ minnu bɛ Sahel ko kɛlɛ ɲɛdɔn kosɛbɛ o tuma de la Union africaine da dɔ la ci bila la Tchad ma donc transition kɛla ka bɔ MISEMA la ka na MISMA la o tun ye farafinna jɛkulu yɛrɛ ka mission ye min bɛna Mali dɛmɛ ka bɔ bolo la a ka gɛlɛya in kɔnɔ o bɛɛ de la o sanga in de kɔnɔ intervention française nana comme n y'a fɔ kuma daminɛ na cogo min na k'a fɔ ko mɔgɔw kun nana ka u kun bɛ k'u kunda Sévaré k'a yira k'a fɔ ko k'u kunbɛn u tun bɛ se ka kunbɛn cogo min na fo sanfɛ minan kun ka sɔrɔ mɔgɔ bolo min bɛ se ka u kunbɛn min bɛ se ka u bali ka na Sévaré o kun donc Mali ye i kan bɔ CEDEAO ma CEDEAO ni Mali de jɛra ka France wele a kuma la hakili la k'a fɔ ko bi a sera ka o ko in nɔgɔya o wagati kɔnɔ o sanga kɔnɔ i ka ɲininkali la k'a fɔ ko bi a ko bɛ da jumɛn na n'i ye jateminɛ kɛ dusumakasi min bɛ yen ou bien k'a fɔ ko attente déçue minnu bɛ yen tiɲɛ de don parce que san 7 kɔfɛ n'i ye gɛlɛya in jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ko a bɔra kɔrɔnfɛn fan dɔrɔn na n'a sɔrɔ 2013 ka taa janvier la fo ka taga bila mars avril 2013 la Bamakaci minnu kun k'u bɛ na fo Bamakɔ ni mɔgɔw ko f'u bɛna Bamakɔ n'u kun tɛmɛna Konan kan dɔw kun taara Segu mara la dɔw kun kan ka don minnu bɔra Tɔnbukutu yan fan fɛ f'u nana fo Jabali olu kunbɛnna yen donc olu sera ka gɛn ka bɔ yen ka taga n'u ye Kɔnkan fan fɛ mais o tɛmɛnen kɔfɛ n'a sɔrɔ mɔgɔw ye mɔgɔw nisɔndiyala o la kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ko fila fo ka taa se sama ma o kɛra min ye mɔgɔw lasikan dɔɔni Mali da sera a ma ko fɔlɔ ye jumɛn ye dugu ninnu n y'a fɔ n ka kuma la ko duguba 3 kun bɛ yen o kun binna Mamurutile ninnu bolo Tɔnbukutu ni Gawo ni Kidali b'o la Tɔnbukutu ni Gawo olu libéré la parce que olu libéré tɔ la Mali kɛlɛkɛcɛw ni hakili la jabaraniw la an bɛɛ kun b'a ye o kuma na opération kun bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Serval olu ni mɔgɔw kun bɛ Mali général dɔ bɛ yen ko DJ Dako mɔgɔw kun b'olu ye ɲɔgɔn fɛ opération na donc u ye dugu ninnu bɛɛ libéré ɲɔgɔn fɛ nka Kidali ta la a fɔra ko Mali tɛ se ka don a kuma la u ye mun fɔ ko Mali ni mɔgɔ ko kɛlɛ in kɔfɛ Mamurutile ninnu kɛlɛ in kɔfɛ ko kɛlɛ wɛrɛ tun bɛ sen na ni o ye rébellion armée ye ko k'a yira la k'a fɔ ko Mali kɛlɛkɛcɛw u ka baara kɛcogo fɛ fɔlɔ la lawale la u ye ko dɔw kɛ min ye u b'a fɔ ko mun ma ko droit de l'homme donc u ye kɛlɛ kɛcogo dɔ la min ye dankari kɛ mɔgɔ dɔw ka hakɛ la donc o hukumu kɔnɔ olu tɛ se k'a to Mali kɛlɛkɛcɛw ka don Kidali parce que Kidali ye yɔrɔ ye Mamurutilenw tun bɛ yɔrɔ min na donc u bɛ siran o de kɛra version officielle ye nka Maliyɛn caman bɛ yen Maliyɛn fanba olu ma o faamu k'a fɔ ko dugu tɔw tun bɛ mara kɔnɔ olu libéré la mais Kidali ma se ka libéré o kɛra mɔgɔw ka sikana fɔlɔ ye Faransi ka dɛmɛ la donc o ye dankari dɔɔni mɔgɔw ka nisɔndiya la a filanan nana kɛ jumɛn ye n y'a fɔ cogo min na gɛlɛya in kun kɔnna ka taga fo Mali kɔrɔnyan fan fɛ a kɛra mɔgɔw kɔnɔ yɛrɛ ko caman bɔra la nka n'i ye jateminɛ yɛrɛ kɛnɛ sigana kɔfɛ n'i ye attaque jateminɛ i bɛna carte lajɛ attaque dɔgɔyara dɔɔni ka taa mi 2013 la fo ka n'a bila 2014 la attaque n'i ye carte ta k'u dala ɲɔgɔn na i b'a ye k'a fɔ ni attaque tun ye 100 sara la t'a sɔrɔ 15 ou bien 14 de tun bɛ kɛ wa caman tun bɛ kɛ Kidali kɔrɔnyan fan ninnu fɛ nka ka taa san 2014 na fo ka n'a bila 18 la attaque juguyara kosɛbɛ a yɛrɛ bɔra kɔrɔnyan fan fɛ ka na fo Bamakɔ ka se Segu ka na se Mopti ma 2019 yɛrɛ a juguyara tellement n'i ye Mali ni Burkina Niger n'i y'u saba carte ta k'a lajɛ n'i k'i bɛ point bilenman kɛ a carte attaque bɛɛ la i b'a ye Mali yɛrɛ carte caman i tɛ foyi ye tugun k'a ta nord la donc o bɛɛ mɔgɔw y'a jateminɛ k'a fɔ ko ka ninnu bɛ k'an dɛmɛ an ka a fɔra ko 2012 ko gɛlɛya mun binna an kan fɛn caman b'a la wa a jɔyɔrɔba ye ko équipement kun t'an bolo a dun fɔra ko kɛlɛkɛminɛnw sanna ka di an ka mɔgɔw ma mɔgɔw fana bɛ yan mun bɛ k'an dɛmɛ mɔgɔw yɛrɛ ka hakilina la n'a fɔra ko pensée imaginaire collectif la Faransi ye kɛlɛkɛ jamanaba de drone b'u bolo kɛlɛkɛcɛ a fɔra olu yɛrɛ ka fɔ la kɛlɛkɛcɛ 5000 o de bɛ Sahel jamana kɔnɔ a fanba bɛ Mali la yani opération Serval ka kɛ Barkhane u bɛɛ tun bɛ Mali la mais depuis a kɛra Barkhane ye u bɛ Mali ni Niger ni Tchad ale ni Burkina
mais ko o bébé ka fo ko alsa do de fara ka fara gɛlɛya kan donc o ye dɔ fara mɔgɔw ka dusumakasi kan fo kana kɛ mɔgɔw yɛrɛ ko tugun est ce que ni ninnu bɛ se ka ninnu kɔ i yɛrɛ bɛ kuma dɔw mɛ mun bɛ mɔgɔ dabali ban k'a fɔ ko est ce que olu yɛrɛ de tɛ ka maa murutilen mun n'a bɛ fɔ ma terroriste est ce que olu de tɛ ka olu dɛmɛ donc olu o bɛɛ bɛ faamu cogo di gɛlɛya mana na kɛlɛ mana na n'a bɛ fɔ mun ma ko guerre n'a kɛra san 1 san 2 mɔgɔw bɛ se ka a muɲu dɔɔni hali i yɛrɛ ka jamana kɔnɔ i ka jamana kɛlɛkɛdenw n'u nana kɛlɛ kɛ i ka mara kɔnɔ n'u tɛmɛna san 1 san 2 kan a b'i degun o yɛrɛ de b'a kɛ i b'a ye kɛlɛkɛ caman bɛ yen n'u bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la u bɛ fɛn dɔw kɛ n'a bɛ f'o ma ko projet à impact rapide olu bɛɛ bɛ kɛ de walasa mɔgɔw ka sɔn sɔrɔsiw ka présence ma donc olu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan de y'a kɛ mɔgɔw ko est ce que ninnu bɛ se ka don an jigiya kɔrɔ donc n'i ye jateminɛ kɛ bi dɛmɛ mun kɛra Mali ma a ma se ka dankari gɛlɛya la mais a bɛ faamu sababu caman la an bɛna so sababu Sidiki e ka laseli fɔlɔ la i y'a yira k'a fɔ ko in janfanama don a labɛnnen kun don bolomada ye mun y'i bolo a la bi n'o bɛ se k'a fɔ ko o de kɛra kɔlɔlɔw ye k'a sababuya kɛ e y'a yira k'a fɔ jan de dara an ye an binna kɔnɔna na bon i bɛna ye k'a fɔ anw ka kuma ni Baba Dakolo ninnu ka kuma tɛ kelen ye parce que Baba Dakolo ko discours officiel la ko a fɔra ko ni sɔrɔsiw donna u dibinen don cogo min na u bɛna taa sigi u ka sɔnkɔrɔ kan bon n t'a dɔn discours officiel tun ye jumɛn ye parce que Jango Sissoco ko an donbala Kidal ko an ma ɲɛ dɔ la bon n t'a dɔn ne tɛ se Jango ta de ye officiel ye wa ou bien n'a sɔrɔ Baba Dakolo ta de officiel ye mais an kɔni ta ye min ye dɔrɔn kabini ne ka kuma daminɛ na ne tɛ fɛn fɔ ne bɛ se ka heure wɛrɛ kɛ kuma na o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ tɛ fɛn fɔ Kassim ye min fɔ Baba Dakolo ye min fɔ nin ye min fɔ minnu y'a fɔ k'a bɛ a ma kɛ ne bɛ ka sigi olu ka kuma de kan donc ni n'a yirala k'a fɔ ko a bɛ ye k'a janfanama don c'est que déjà n'a fɔra ko Faransi ka gérant de Villiers ale de coup d'état a Ouaga ale de y'o kafa sɛbɛn mɔgɔ min don ale ni Faransi ka service renseignement de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni Faransi bɛna opération min sigi sen kan ale de b'a dilan k'a ɲɛfɔ ka taa Faransi kanu na bon kabini o kafa kɔni bɔra hakilima y'a dɔn k'a fɔ fɛn de don nin bɛna kɛ o donc n'o de kama ne ka kuma kɔnɔna na fɛn o fɛn fɔra k'a fɔ k'a bɛna kɛ o kɛcogo la o de fɔra Jean Ziegler n'o ye Nations Unies ka rapporteur particulier ale y'a fɔ nin fɔcogo la wa a nana kɛ o kɛcogo kelen na bon an bɛ don min na i ko bi sisan mɔgɔw ka dimi ye jumɛn ye c'est que mɔgɔw nana bɔ a kalama de ko ja nkalon tigɛra an ye nkalon nana tigɛ an ye cogo jumɛn na dɔw y'u kale yan ko ni Faransi nana ko kɛlɛ bɛ ban dɔgɔkun kelen bi olu b'o san 7 la dɔgɔkun dun ye tile 7 de i b'a dɔn jigitigɛ baraka ka bon dɔw y'u kale yan k'a fɔ ko anw tɛ se ko fo diɲɛ bɛɛ ka na Mali k'a fɔ ka kuma kɔnɔna na CEDEAO nana ka na embargo bila an kan CEDEAO nana ka na embargo de bila an kan k'an to kɛlɛ 12 fili la CEDEAO ko k'ale dɛsɛra Union africaine nan'i sen don a la Union africaine nalen fɛnɛ o fɛnɛ nana fɔ k'a b'a di Nations Unies ma o Nations Unies fɛnɛ nana MINUSMA sigi sen kan Nations Unies MINUSMA fɛnɛ nana dɛsɛ ko an ka taa UETM na o fɛnɛ nana dɛsɛ Faransi ninnu bɛɛ diɲɛ bɛɛ b'anw fɛ yan sisan donc mɔgɔ nana ye k'a fɔ ko ja anw tun bɛ k'a fɔli min kɛ k'anw tɛ se o ye janfa kuma di ka sababu kɛ bɛɛ b'anw fɛ yan sisan ni diɲɛ fɛn bɛɛ mais o n'a taw ta an dɛsɛra kolokoto o la a yera kɔfɛ i bɛ ka ninnu en 2018 tuma min na a yera k'a fɔ ko an ka wuli ka ko k'an ta ye o nana G5 Sahel ko sigi sen kan o G5 Sahel min sigira sen kan o tun ye i bɛ ka ninnu bolo k'a fɔ ko bɛna di an ma MINUSMA bɛ taa Barkhane bɛ taa mais o senfɛ Faransi ka cɛ dɔ bɛ yen nɔ ko Christian Cambo ale de ye u ka Sénat commission de défense et de sécurité ale de fana y'u ka affaires étrangères commission président au niveau du Sénat français a bɔra Niger a kɛlen ko ka ci di Mamadu Yusuf ma ka na fɔ Bamakɔ yan ka na fɔ i bɛ ka bolo ɲɛna ko attention a y'a fɔ tubabukan bamanankan jɛlen na dɛ attention à ne pas mettre un espoir excessif dans G5 Sahel si Barkhane s'en va la région sera à nouveau menacée ah Kassim ko aw kana jigi da ka G5 Sahel kan parce que a bɛ ka jigi da kan k'a fɔ k'a bɛ taa ni Barkhane de bon an b'aw yira aw la k'a fɔ n'o b'a kɔnɔ aw y'o bɔ a kɔnɔ bon n'o m'o bɔ a kɔnɔ an bɛ taa don a ka jamana ko kura o b'a yira k'a fɔ ko a kɛ ka tɛmɛ o o y'o de fɔ o kumaw jɛlen don an b'a bɛɛ kalama donc c'est pour vous dire que fɛn min don an bɛ don min na i ko bi a bɛ se ka kɛ mɔgɔ bɛ jamana in kɔnɔ minnu t'a tiɲɛ kalama komi a bɛ se ka kɛ dɔw b'a tiɲɛ kalama mais olu da bolo b'a tiɲɛni na ye nka an minnu bɛ yen an b'a tiɲɛ kalama an bɛ se k'a fɔ bon an da bolo t'a tiɲɛni na jamana ala k'an kisi n'a gɛlɛya ka tɛmɛ nin kan an bɛ balo cogo min na an m'an balo cogo dɔn ka sababu kɛ an ko k'an bɛ balo an wɔsi de la donc o bɛ sɔrɔ ka sababu k'an bɛ baara min kɛ mɔgɔ ni fu tɛ se ka jɔ o kɔ donc o de kama an b'a fɔ panparanpa k'o kɛra cogo min na donc an bɛ don min na i ko bi an filɛ nin ye fɛn minnu kɔnɔ tan
a yira k'a fɔ wagati min na G5 Sahel u ye ta don o daga la Sévaré i bɛ ka ye danatigɛli dɔ kɛ k'a fɔ ko an mago bɛ ka se ka ni kɛlɛ in ban ni G5 Sahel labɛnni an mago bɛ wari min na ko 423 millions d'euros dɔrɔn ko wari fitinin ko ma se ka sɔrɔ ka d'a ma ko ka taa sɔrɔ bamujugu bɛ ka fili yɔrɔ fu la o bamujugu bi ni o wari bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ olu bɛ ka min ɲini o sigiyɔrɔma 10 ni kɔ o miliyari hakɛ la e kuma ko aw nana jamana kɔnɔ i bɛ ka fɔ tan dɛ ka na fɛnw ladan cogo la n'o ye minisima nana bolo min kan ka taa sɔrɔ kɛlɛ min b'an ka jamana kɔnɔ o ma jate minɛ minisima ka kan ka sen min kan k'o don a kɔrɔ a ka kan ka sen min kan o ma don a kɔrɔ parce que i bɛ ka ko tant que minisima b'an ka jamana kɔnɔ ka taa sɔrɔ a tɛ chapitre 7 kan k'a tɛ se ka mɔgɔ foyi ɲɛ jamana kɔnɔ ko ka sababu kɛ k'anw bɛ kɛlɛ de kɔnɔ k'aw nana don ni mission de la paix o mission de la paix k'o bɛ se ka wolo fɛn jumɛn na donc n bɛ fɛ ka mun fɔ nin yɔrɔ la dɔrɔn o ye k'a fɔ jamana kɔnɔ minnu nana an ka jamana kɔnɔ u nana ni kan fila de ye kabi faransi ma opération daminɛ kabi agɛlɛ kɛra faransi ye kuma fɔfɔ min b'a dɔn ko négociation a yɛrɛ k'a fɔ ko fɛn fɛn nana an dɛmɛ u ye approche saba dɔrɔn de ta intervention kɛlɛcɛw ka fili an da la négociation an ka négocier a bɛ fɔ min ma ko humanitaire u bɛna jiw ni fɛnw d'a ma komi i bɛ ka yɛrɛ ko k'u bɛ ka ji d'a ma bulukisi u bɛ ka ji d'a ma u bɛ na n'o ji ninnu ye bon fɛn min bɛ k'o ji la ka d'a ma sɔrɔ so yɛrɛ ma fana ala yɛrɛ ko mɔgɔ b'o ɲɛdɔn bon an ka taa ɲɛfɛ n'an taara ɲɛfɛ an bɛna ye k'a fɔ ko fɛn ladannen filɛ mɔgɔw ɲɛkɔrɔ bɛɛ b'a solution dɔn mais mɔgɔw da dɛsɛlen don k'a tiɲɛ fɔ bon n'i bɛ ka y'a fɔ caman t'o mɛn i bɛ ka o min fɔ ne filɛ ka nin fɔ ne ma nin fɔ i bɛ ka nin fɔ n'anw sigin'o kan ko m'a faamu jamanakuntigi yɛrɛ bɛ ka min fɔ mais olu ta problème min n'i y'a fɔ bi sini i bɛ dɔ wɛrɛ fɔ Mamadu Yusufu ye dɔ fɔ ko ni Kidali ma bɔ bolo la ale ka jamana tɛ se ka basigi ko parce que Kidali ye terroriste daga yɔrɔ de Faransi ni Kidali Faransi n'olu to yen diɲɛ mɔgɔ minnu b'an bala olu de dalen t'o dala yen wa mais tilegan dere fɛ o nana i kanto tugun ko minnu kɛlen bɛ k'o terroriste lakuru ye k'olu lakana yen ko n'olu taara ko basigi tɛna e pa nin lajɛ i b'a dɔn k'u t'u yɛrɛ kɔni bolo bilen bon olu t'u yɛrɛ bolo jamanadenw dun tulo b'u kulekan na u b'a fɔ bi a tiɲɛ sini u bɛ dɔ wɛrɛ d'u da k'o fɔ donc an ko n'an b'o cogo la an ka dɔn sisan k'a fɔ ko fɛn labɛnnen de don fɛn min bɛ yen n'a bɛ ka mɔgɔw dɔ ta jan na an yɛrɛ k'a lajɛ sa n'an ko ko bɛɛ dɛsɛra e kuma o bɛɛ dɛsɛra o e yɛrɛ ti wa e bɛ se ka mun de kɛ ten ayiwa an bɛna lajɛ n'an bɛ se ka min kɛ Madi e kun ye i ka kuma dantigɛli la i y'a jira k'a fɔ ko don ma se ka kɛ Kidali faamuyalima ko la halisa o kunba bɛ an na e yɛrɛ bolo anw yɛrɛ de nɔ don wa ou bien minnu nana an dɛmɛ an y'an jigi da u ka kojugu de bon yan'an ka se n'i y'a sɔrɔ an yɛrɛ nɔ don walima mun nana jigi da kan y'o kɛ n b'a daminɛ fɔlɔ waati min na Mali ma se ka don Kidali Mali ma don Kidali je crois que Baba y'i da don a yɔrɔ la k'a ɲɛfɔ balimakɛ Kuyate ko non ko yala Baba ta de officiel walima le Janko Sidibe Janko Sissoco de ta officiel je crois que Janko kumana fɛn dɔ de kan n'o ye o y'a sɔrɔ a tɛ premier ministre ye fɔlɔ o y'a sɔrɔ c'est ex premier ministre donc ça veut dire que n'a kumana waati la o tɛ même n'i y'a sɔrɔ a tun bɛ yen parce que kuma caman bɛ yen nɔ i b'a fɔ n'i bɔra kɔnɔ mais i bɛ taa sɔrɔ a waati la o de tun tɛ a waati la mun fɔra mɔgɔw ɲɛna par la voix de la presse mɔgɔw ɲɛna officiellement Baba ye mun fɔ o de fɔra mɔgɔw ɲɛna ils ont eu peur ils ont eu peur il y a fɔ conférence presse clair et net a fɔra bɛɛ ɲɛna ka nɔgɔ yɛrɛ bɔ a la ko armée malienne tɛ se ka don Kidali san parce que n'u donna ko exaction bɛ kɛ c'est-à-dire u bɛ taa amalgame kɛ ka mɔgɔw faga f'u ye mɔgɔ dɔ bɔ kɔlɔn dɔ kɔnɔ f'u ye mɔgɔ dɔ bɔ kɔlɔn dɔ kɔnɔ k'an ka mɔgɔw kɛ o kɔrɔ wagati la je voulais c'était entre parenthèses o fɔra wagati la mais an bɛ se ka mun de jate minɛ sisan mun y'a to armée malienne tɛ don Kidali donc ni armée malienne tɛ don Kidali n'i y'a sɔrɔ o wagati tunu an y'o bɛɛ lajɛlen temps ta cogo min na ka se ka armée former ka se ka armée hakili lasigi mais mun b'a to blocus bɛ toujours pourquoi u tɛ sɔn armée malienne ka don Kidali donc o yɔrɔ ta fanfɛla la ne ye ɲininkali k'o la u b'a fɔ non ko c'est l'armée l'état malien qui refuse d'y aller parce que e yɛrɛ b'a dɔn k'an bɛ don yɔrɔ dɔ la an bɛ ɲininkaliw kɛ donc u b'a fɔ ko état malien u yɛrɛ exemple yɛrɛ d'an ma ko mɔku min filɛ nin a fɔra mɔku la mɔgɔ mɔgɔ bɛ mɔku la k'a bɛɛ lajɛlen ka 200 hommes bila ka taga Kidali bɛɛ ka 200 hommes bila ka taa Kidali tout le monde a envoyé les 200 hommes le Mali a envoyé combien 8 personnes Mali ye mɔgɔ 8 de bila ka taga mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'u balinen ko Mali armée ka mɔgɔ 200 bɛ taa ko balini kelen ko la dɛ mais Mali le ko effectif bɛ yen nɔ n'u b'a bila ka taa o de tɛ yen donc u ye 8 de bila ka taga donc je crois que o yɔrɔ la fɔlɔ an ka kan yɛrɛ ɲininka a fɔra ko bɛɛ ka 200 hommes bila ka taga pourquoi an ye 8 bila ka taga
donc an ka an yɛrɛ jalaki o yɔrɔ la parce que i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ mɔgɔ dɔ jalaki k'a sɔrɔ bɔda dɔ dir'e ma e m'o kɛ fɔlɔ o ye kelen filanan fɛnɛ ye fɛn jumɛn mun bɛ Kidal n'o dogolen don Mali la faut que l'état malien arrive à c'est-à-dire k'a fɔ peuple malien a tiɲɛni yɛrɛ la ninnu de kɛlen k'an bali ka taa Kidal mais ne an ko minnu y'an bali ka taa Kidal ni kuma tɛ minnu la u b'a fɔ ko non ko Kidal dayɛlɛnnen don an ye mais ni y'an ka mɔgɔw ɲininka u bɛ mun fɔ wa Kidal dayɛlɛnnen don mais an man ka don fɔlɔ mais an man ka don fɔlɔ kun jumɛn na fo k'o de ka fɔ bi bi in na an bɛ se k'an yɛrɛ victimiser k'an yɛrɛ kɛ n t'a dɔn jalakimɔgɔ ye k'an yɛrɛ kɛ i n'a fɔ ko bin kɛra anw de kan mais yani an k'a fɔ ko bin kɛra anw kan. mais conseil na d'ailleurs ka tɛmɛ l'assemblée la d'ailleurs y'a fɔ ko accord de paix de bɛ k'a to n'an tɛ ka se ka don ko parce que ko fɔ armée ka reconstituer. oui d'ailleurs y'o fɔ assemblée la bɛɛ y'o mɛn. d'ailleurs y'o fɔ assemblée la bɛɛ y'o mɛn mais MOC fɛnɛ ta bɛ yen o ni armée constituée MOC fɛnɛ ta ye u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan groupes armés b'o la que ça soit CMA que ça soit plateforme ani armée o bɛɛ de b'o la o bɛɛ de faralen ɲɔgɔn kan o ye olu de bɛ patrouille kɛ ɲɔgɔn fɛ donc o la ko bɛɛ ka mɔgɔ 200 bila ka taga Mali ye mɔgɔ 8 de bila ka taga o e bɛ ka mun fɔ nin o ye territoire fan bɛɛ lajɛlen ni a fɔra ko accord min signé cogo min na armée reconstituée non il a précisé d'ailleurs ka kuma na a ma dogo dɛ a ko de ko Kidal tagali a y'a précisé mais Kidal dɔrɔn tɛ o non ayi Kidal parce que a yɔrɔ la question min posera a kunna Mali an fana tun bɛ assemblée la a don question min posera a kunna a kun jɛlen don passe a ko ko an tɛ se ka taa Kidal parce que c'est l'accord a m'a dogo mɔgɔ la o a y'o de fɔ donc n'a y'o fɔ o y'ale ka o ye peut-être qu'ale est ministre de la défense peut-être qu'il est au courant de cette information tɛ mun dɔn mais ne bɛ se ka mun fɔ kɔni armée kɔni na ka armée reconstituer mun fɔra armée reconstitution na o de ye ka Mali territoire bɛɛ lajɛlen cogo min na o bɛɛ lajɛlen bɛ carin a la maintenant ka b'o la site wɛrɛw fɛnɛ bɛ yen nɔ mun bɛ yen nɔ k'a fɔ dantigɛ kɛra parce que waati dɔ la cessez-le-feu signé na Mali ni groupes armés ni ɲɔgɔn cɛ o jumɛn bɛɛ b'a ka position garder mais accord tila ka se kun jumɛn na fo ka armée ka reconstituer pour que ninnu bɛɛ lajɛlen ka patrouille kɛ ɲɔgɔn fɛ nin bɛɛ la Kidal kelen t'o ye o maintenant ka b'o la maintenant ka parti dɔ bɛ yen nɔ armée malien tɛ se o mais armée ka reconstituer bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ni parti fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ f'o ma l'étendue du territoire national u bɛɛ lajɛlen ka se ka taa ɲɔgɔn fɛ maintenant peut-être Kassim bɛna la tɛmɛ de quoi i b'a kalama bi k'a fɔ ko Mali yɛrɛ ka laɲiniba accord yɛrɛ falenni na nin yɔrɔ in b'a la parce que armée reconstituée tɛ Mali yɛrɛ gouvernement fɛla ye bi bon maintenant n bɛna yɔrɔ min fɔ ka fara kan Darou ye kuma peut-être que kuma spécifique la k'a d'a ma Kidal ko la peut-être k'a b'a fɔ an tɛ se ka taga parce que faut que armée ka reconstituer mais de dire que non ale ma fɔ accord ne ma fɔ armée reconstituée ale ko ko accord oui mais armée reconstituée fɔ ko accord armée kan ka o de bɛ yen armée kan ka reconstituer pour occuper le terrain c'est-à-dire terrain ye jumɛn parti fɛn fɛn bɛ yen nɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ position min na a tɛ fɔ ko nin ye CMA ka parti ye a tɛ fɔ ko nin ye plateforme ka parti ye a tɛ fɔ ko nin ye Gacha ka parti ye bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka Mali territoire bɛɛ lajɛlen ka se k'a lakana donc o de bɛ yan n'a bɛ fɔ ko armée reconstituée maintenant mun ye MOC ta fanfɛla ye MOC fana ta b'a d'a ma déjà que u taara déjà ne y'a sɔrɔ accord de bɛ ka blocus kɛ pour que les 8 soldats soient à Kidal donc on a dit à tout c'est-à-dire mɔgɔ mɔgɔ bɛ MOC kɔnɔ bɛɛ ka descend en bas an kana ɲɔgɔn nɛgɛ fana dɛ e bɛ k'a fɔ ko Mali ye 8 soldats bila ka taa ninnu fana ye mun bila ka taa olu tɛ sɔrɔsi ye moi j'ai été à Kidal minnu bɛ sɔrɔsiw tɛ o u ka kɛlɛkɛcɛw tɛ o u taara mɔgɔw de ta dɔrɔn ka na n'u ye bon o bɛɛ ye dɔ ye Kassim mina yɔrɔ i bɛ ka sɔrɔsi bila ka taa cogo di ka taa mɔgɔw talen kɛrɛfɛ Kassim est-ce que o kan ka k'anw ka souci k'a fɔ u ye mɔgɔ dɔ ta ka a fɔra k'anw ka mɔgɔ mais kɛlɛ de don kɛlɛ de don parce que an bɛ kɛlɛ de la fɛɛrɛ ka ca o mina fɛn dɔ f'i ɲɛna voilà a fɔra kɛlɛ fɛɛrɛ ka ca e ko karisa nani nin karisa nani nin karisa e fɛnɛ kana nin a bɛɛ kan ka kɛ fɛn kelen ne nana ni misala a fɔra k'e kana ni téléphone ni kana ni téléphone e nana ni smartphone ne nana ni iPhone dɔ in nana ni comment dirais-je téléphone an bɛ téléphone kɔrɔlen min fɛn min utiliser chinois fɛn dɔ c'est-à-dire téléphone fitinin min fo voilà touche bɛ fɛn min na ka na n'o ye donc a nana n'a ye peut-être que o de b'ale mago ɲa ne nana ni n ka iPhone ta peut-être que o de bɛ ne mago ɲa e nana n'i ka Android ma ta o de bɛ mago ɲa mais n'i y'a tɔw fɛ Mali n'i y'a tɔw fɛ i bɛ fili an bɛ fɛn min kɔnɔ na a ka gɛlɛn ni téléphone ninnu a ka bon o ma quoi c'est-à-dire fɛn min bɛ sen na MOC bɛ ka kɛ MOC daminɛna cogo min na Gao n'o tun kɛra Kidal sisan b'a sɔrɔ bɛɛ ka mɔgɔ dafalen donna o a ma k'a kɛcogo de la o baba bɛ ka kuma ɲini bɛ kuma non n bɛ kuma ɲini parce que ɲɛ b'a la i fana bɛ ka de b'a contrôler nin niveau in na Mali kan mais Mali bɛ ka mun fɔ ne bɛ taga ale hakilina ta fan fɛ parce que i tɛ se k'a fɔ ko ni e de jamana jɔlen e de jɔlen don jamana kɔrɔ n'a fɔra ko accord signé la i ko an bɛ kɛlɛ kɔnɔ an tɛ kɛlɛ kɔnɔ tugun accord de signé la de walasa ka kɛlɛ jɔ
accord de kono fana afora ko mécanisme opérationnel de coordination ni o fait kulu mu mina sigisenga mimbe ni kelege chaw be fala nyon kan yani armée ka sigi a toga la mina be jamana be contrôler olu be sécurité lakana ko nyene bo togomna o mo ko ngona afora ko armée nationale donc no o malika lakana tigi la bago olu mo bala afora ko groupe armé olu bala groupe do fana be afora nous le groupe d'autodéfense donc partie signataire be ka mo bala na fora ko be kana ni mo gela mana ke to anga fini la mo ka joro kan ke muye na fora ko e keme fly ni afora ko shegiri blala ka ta mina no shegi ma da sa mo bi kono to ne tara non mun ne afora shegi tara ni shegi tara mina o de kan ka nyefo mo we parce que ni anga gela njate mina a gela sigire no fendo fana kan ni o ye ko te nyefo mo we ni ko ma nyefo mo we malik ba fo shegi e ba fo bi shegi mo re ba fo ko binani mais abela ko keme fla de kan ta mina keme fla mangata o fana kan ga nyefo mo we walsa mo ko famu voilà ante ben tour respecté ouais ko yana nga boni ro ko nana peut-être comme il y a fait sur mina anta ti dore chez quoi tatam litara wakati mina asro anta ko ko mana et pourtant amasekata musa mara ayibta wakati mina o ya soro parce que malen ko ya nyini ni ibi ka sigilen ko fe kidal ko nyeka don o de nana ni tatamili ka tagali nyini ni o la sisa tatamili deseli ka jigin malo nana nyini sisa ne donc ko be kidal etma anga freke ka kidal etma ka amine ka kantai musa marata wakati mina wa soro mimi melonga bulukan o ka kidal be kantai di wakati be ka ko kalitita mais ka premier ministre bita musa maraya fo ko chef d'état-major ye kidal Europe sionné cedon tumbe pikabu sanfɛ ordre tumu bolo e mama kunyi koda ka fo kibi koda jamana na ko bi jigi musa marabiya ta wakati mina o déclaration de kɛ mais atara nyangata nana ba kono kɔfɛ accord signé mɔgɔ ko san comme accord ko bɛn nana accord signé ibeka kidal ko bi cugudi ibeka min kɛ ka malon jago to dɔrɔ seko aucune fanfaronnade politicienne ne me ferait prendre mon avion, débarquer à Kidal, créer un incident. L'accord prévoit des étapes et ces étapes doivent être rigoureusement respectées. Il y a un accord d'Abali. Mais il y a un fond, il y a un fond qu'on fait, mais subir le Boumaïga. Allez, la première ministre, allez faire un peu de tourner de quai. Allez faire un Kidal, à quoi RFI sans faire, qu'on gira Kidal sans arrogance. Au même moment, c'est qu'Alec n'a pas Kidal ni Koutigaï. Vous faites à la mine, Mauritanie, Algérie, Kafrege, Kado Kidal, Dadjougouni fait. Encore un peu, il faut donner à Yannick Kafoko Kidal, Bouéga Barabla. Parce qu'il y a un discours, ça va instaurer une tradition conflictuelle qui va s'imposer comme une loi. Donc, au lieu de 600, dans l'Assemblée, au final, il y a un accord de prévoir. Au lieu de l'accord de Djumé, il faut qu'on maliti de Kidal, accord de Djumé. Ati Adama Ben oui Janfando wa ou bien demandé do non Janfando parce que an kana ɲɔgɔn kɛ Mali bɛ yɔrɔ min na ingénieur cayara donc an dun bɛ chantier de la pour nous dɔw ka sɔn ka kɛ maçon ye an kɔni ye manœuvre ye parce que en toute sincérité erreur ba kɛra min ye o de kɛra ka taa a fɔ k'i bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw k'a fɔ k'u b'an jugu k'an jigi ye mɔgɔ min bɛ Faransi dɔn k'a ka hakilina dɔn k'a ka taabolo dɔn a ye fɛn o fɛn kɛ jamana fɛn o fɛn kɔnɔ ka na se anw ta ma k'a daminɛ Tchad la fɔ anw ta in a si ma kɛ sababa ye bon o jamana ɲɛmɔgɔw mana tila k'o bɛɛ dɔn ka tila ka wuli k'aw bɛ taa tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛ ni Faransi ye donc anw kɔni bolo c'est comme u ye kala ye k'u ɲɛ turu a la quoi donc bakuruba la ni jalaki b'anw bolo ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma sɛbɛ kuma la dɛ o de ils se sont trompés de partenaires en toute sincérité surtout a diyara malien bɛɛ ma Faransi de y'anw ka gɛlɛya dilan o gɛlɛya kelen à chaque étape u bɛ ɲɛda kura da la à chaque étape u bɛ fari kura da la pour que ka jɛgɛ su ji la quoi et an fana bɛ ka taa u nɔfɛ multidimensionnel multiforme or que départ bɛ yen o il y a un départ à tout fɛn o fɛn diɲɛ kɔnɔ daminɛ de b'a la o daminɛ in Faransi de b'o ju la hali pour que n'an ka tunu n'a bɛ yɛlɛma yɛlɛma ɲɛdaw d'a ma dɔw la diinɛ ko kuma bɛ yen dɔw la jamana farali ko kuma bɛ yen dɔw yɛrɛ la an tɛ fɛ ka Mali finitigilakaw ye an tɛ fɛ ka Mali administration service de base ye nin yɔrɔ in na o kumaw bɛɛ bɛ sen na donc ka na siyako kumaw k'olu bɛɛ mɛn Mali kɔnɔ pour la première fois ka kundama dɔ sɔrɔ donc ne bolo wagati dɔ sera an ka stop minɛ k'an yɛrɛ lajɛ an bɛ se ka mun kɛ e ni Faransi min b'an ka jamana kɔnɔ a ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ
n'an bɛ wulikajɔ minnu boloda k'an ka jamana lakana Mali c'est pas avec la France an ka ne tɛ faransi ka tagali kɔ nin wagati in na kun jumɛn na n t'a kɔ nin ka wagati in na ne bɛ mun nɔfɛ o de ye faransi ka bɛ baara min na yɛlɛma ka don a la yɛlɛma ka don a la cogo jumɛn ka se ka segin c'est à dire an bɛ mun nɔfɛ cogo min na ka se ka kɛlɛ kɛ minɛn sugu bɛɛ bɛ faransi bolo ni faransi ko bi bi in na k'a fɔ k'u bɛ se ka baara yɛrɛ kɛ nord la an bɛ se k'a fɔ k'an ni crise bɛ ban a bɛ ban wagati fɛn na an bɛ se k'a déterminer ka bɛn wagati parce que u nana wagati min na intervention na u ye prévu min yira na an b'a ye k'a fɔ o prévu yiralen kɔfɛ faransi bɛ se k'i jɔyɔrɔ fa cogo min na kɛlɛ ka ban mais munna an tɛ fɛ faransi ka taga munna an tɛ fɛ faransi ka taa an bɛ don min na ko bi parce que ne tɛ ministre de la défense ye ne tɛ armée kɔnɔ n furadama kelen tɛ armée kɔnɔ wa n furadama kelen la mais n yɛrɛ taara sur le terrain n ye fɛn min ye k'a daminɛ jabali ka taa lere ka taa sunpin ka paso fɛ ka taa banbaramawuden fo ka taa fo tɔnbɔkutu ka tɛmɛ gundam ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ duguma sira fɛ n ye mun ye sur le terrain n bɛ ka kuma n'o de donc je peux dire aujourd'hui armée min b'an bolo o tɛ se k'an permettre ka se ka territoire bɛɛ lajɛlen occuper cogo min na ka se ka kɛlɛ kɛ donc n'o mɔgɔ t'an bolo misaliya la bi bi na n ko faransi bɛ yen nɔ malgré tout attaque bɛ yen mais a kɛra cogo cogo faransi sen bɛ wo ni fitini dɔ da la mais n'an bɛ mun de kɛ sisan u sen bɛ wo ni fitini da ni woba mun bɛ yen n'a y'a sɔrɔ o ma datugu fɔlɔ an bɛ se ka pression jumɛn kɛ cogo min na o woba mun bɛ yen nɔ u bɛ se k'u sen datugu da la mais n'an k'olu fana ka taa u sen bɛ wo fitini da la n'o fana dayɛlɛnna a tɔ bɛ k'an bolo baara an bɛ to ɲɔgɔn kan ten donc ne t'u ka tagali kɔ ne bɛ fɔ ka voilà parce que ni Mali ka kuma ta k'a lajɛ fɔɲɔgɔnkɔw yɛrɛ b'a kɔnɔ a yɛrɛ ko diɲɛ se bɛɛ bɛ faransi ye mais san 7 u tɛ kan k'a kɛ u ma na o la dosokɔrɔ t'a sigi cogo kɔrɔ bila k'a b'a buranna la o tɛ tiɲɛ ye o donc il faut que Mali ka sɔn de ma parce que u ma na kɛlɛban kama u ma na a kama i bɛ se k'i muɲu su kɔni ka caya et tu peux être dans les plus gros cimetières du monde comme le Mali mais kɛlɛ banni sababu tɛ se ka bɔ faransi la ce n'est pas possible a ma deli ka kɛ a tɛna kɛ an bɛ se ka an yɛrɛ la espérer k'u ka yɛlɛma u bɛ yɛlɛma ka mun kɛ e bɛ fɛ u ka mun kɛ n'u tun bɛ se ka min kɛ n'u m'o kɛ bi donc pour nous fɛɛrɛ jumɛn le début de solution à la crise malienne c'est le départ de l'armée française du Mali kɛlɛ banni a étape fɔlɔ o de ye faransi ka bɔ an ka jamana kɔnɔ fɔlɔ ni faransi bɔra an ka jamana kɔnɔ a bɛɛ b'a fɔ n'i bɛ jɛgɛ kɛlɛ i bɛ ji bɔ a kɔrɔ parce que min bɛ ka k'anw ka jamana kɔnɔ c'est la France qui orchestre tout n'o ye tiɲɛ ye ko o dalilu bangenen don donc ni faransi tagara sisan a b'a fɔ ko n bɛ yɔrɔ jan fɛ dɛmɛ kɛ o b'a sɔrɔ pendant ce temps fana disposition dɔw ta hakilimaya la basigi kɔnɔ mais an bɛ se k'o kɛ k'a sɔrɔ an ma disposition ta fɔlɔ wa disposition bɛ ta se ka ta ka faransi to yan c'est pourquoi a bɛ wajibiya jamanadenw de fɛ e yɛrɛ tulo bɛ jamana mara kalifalen don minnu na bi olu ka kumakan na olu bɛ ka faransi ka baara de kɛ jamanadenw ka baara tɛ an b'an sigi k'olu lajɛ an bɛɛ ni ka ta ɲa wa olu dun n'u ka denbaya ye mɔgɔ laban ye min bɛ sɔrɔ pendant ce temps anw de bɛ ka faga a fɔra fana ko fanga b'anw de la ko jamana ɲɛmɔgɔ tɛ se k'i kɔkɔ da faransi kɔkɔ la kabini Modibo Keyita Sékou Touré ka na se fɔ Muammar Kadhafi san 42 ye temps sɔrɔ ka jamanadenw b'a fɛ musaka b'a ka jamana kɔnɔ armée b'a bolo a kanunen don a hakilinaw b'a la faransi nana ko bombarder kalo 7 k'a nintanya donc e bɛ sɔn k'a ɲini Ibrahim Boubacar Keyita fɛ o k'i kɔkɔ da a tɛ se o a tɛ se cogoya min na ni bɛɛ sɔnna ma ko solution bɛ peuple de bolo donc c'est pourquoi an bɛ k'a fɔ peuple de k'a faamu k'a na fɛn ɲini denmisɛnnin fitinin san 5 e k'a fɔ ko ka malo bɔrɔ kilo 100 ta e donna sela don wa e nin kɛnɛ karabatɔ don donc an b'a faamu k'a ye ten c'est pourquoi anw bolo bi il est important qu'on s'organise an k'a dɔn Ibrahim Boubacar Keyita kɔni taara ka jamanadenw ka baara kɛ nka a t'o minɛn kɔnɔ a bɛ ka faransi ka baara de kɛ c'est pourquoi n'a ye kuma ta kuma o kuma tiri bɛ kɛ anw kan an minnu bɛ k'a fɔ ko faransi ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ka kuma suguya bɛɛ fɔ mais comme pendant ce temps anw yɛrɛ fana ye ɲɔgɔn ye o k'an ye hakilina falenw kɛ ɲɔgɔnmɛ ɲinina tɛ badenni ye du moment que Macron yɛrɛ bɛ k'anw jaabi anw tɛna mɔgɔ si jaabi duguma tugun an bɛ ka taga ɲɛfɛ u ka t'u ka sigi kɛ parce que sommet de pot tɛ dɛ sommet de pot de don a dabɔko ye ko ka faso jama de lasunɔgɔ mais il se trompe o tɛ se ka kɛ o e ka bɔ e n'i bɛ ka taa ɲɔgɔn ye po ani Dayiru ni service de renseignement Musa Jawara o directeur ka taa ɲɔgɔn ye ko ka na ko ani affaires étrangères jamana 5 bɛɛ président n'u défense n'u affaires étrangères n'u sécurité d'état directeur général ko ka jamanadenw na mankun i bɛ se k'o kɛ cogo di au contraire i bɛ jamanadenw tɔ la fujinɛ de parce que anw ma na diɲɛ kɔnɔ ko k'an sigi ka bingali kɔnɔ don o don ni min sara an bɛ kasi ten an y'an ta to ala ma non il faut que ça s'arrête et wulikajɔ dɔrɔn de bɛ se ka baba fɛrɛ juste n bɛ fɛ ka fitini dɔ fara nin yɔrɔ kan n bɛ fɛ ka mun fɔ bɛɛ ye dɔrɔn diɲɛ ye partenaire gagnant gagnant de la France ne va jamais venir au Mali
pour que ka se ka an ka crise in ban ka segin parce que nous sommes des Maliens. Quand on est Malien, walma quand on check in, walma quand on est Afrique de l'Ouest. Ou bien on fait parce qu'ils ont quelque part ou ka intérêt de rémunération de ce qu'elle fait. Donc quand on a bien ou là na ka crise bekete ka banque ou ka ça pour quel intérêt? Je pense que en quand on a mieux du même affaire, ou bien un gouvernement et Francis na watimna, ou plan d'action du métier. Ou fait le programme d'Ouanchi pour l'intervention française au Mali. Ou programme du métier avec eux. Ou ben à fin du mec ni on me fait négatif bon na on a mo benna bon on me fait les résultats que du métier la fois ko ira mo là donc ni problème ba en gouvernement on manga faut quand mettre chez Francimon parce que France est en gouvernement c'est le président de la République ne bolo si ça bon ko son on était chez on met l'accent d'abord trop maintenant en gouvernement misala Deutsche mais 1230 milliards de francs CFA à Draco John a dit c'est les partenaires qui ont aidé le Mali. Au lieu de faire un gars comme na kasi un budget ka fengo no voter a we war blami na yo war dum an yo war dum an tla kan fongo tuni kama nyeshi oluma olu kele mumbe no ka ko be war dama an nyemo be tla ko war dum ama kan nyemo je crois que ça dit l'idéal ce serait quoi ça dit ibi nyeshi ka jamana nyemarima ah oye nous voulons qu'on fait parce que ni France comme wati Macron mena kuma to ko nous sommes là sur la demande de l'État des autorités maliennes donc nous bien sûr la demande des autorités maliennes on kan muneke ça ayu voulons kana hunjumena ou bena mune nyina on fait ou kan muneke on ka résultat mo be résultat jumena donc nous bedona maintenant anyambala ou na on fait o tika nyina bo an voulons comme o tika nyina bo ou mo muna o tika nyina am mo be résultat o tika nyina bo c'est les autorités ça et maintenant de changer leur plan d'action, le programme, le chronogramme avec ceci là. Mais pour le Baba Mamtla a dit ça, Baba Ferro. Yalinga se na se ka fa de fana. Yalinga se Ferro mambe me fe ka kuma la cliente me fe ka clienta di Serki ka kuma do kan Serki ku te ka kuma do kan. Da sera ma 600 akla Mali qui est akla jige ka foko ne mufo. Ninko version officielle Francis version officielle de droit où il y a fort Kenekan kuna foli de là au demain mais kaira haklinga jigi aposi sanko avec mani daluladi avec dalula ni dévilé à faux sikana tala meni baba da kuna ya fo sikana abena sikana la bota ko da jango takrefe mais me fa haklinga jigi mina dien dugu bela ni gele anana mogodo be ya vuma ko théorie du complot a dɔw bɛ yen n'u ka kow fɔ u b'a fɛn sɛbɛnni cɛɲumanw na mais n'a fɔra a livre titre kan ni dévilé b'a kan mɔgɔw da ka di ala ka tɛmɛ ni baba dakono de b'a kan i n'a fɔ Seriki y'a yira na cogo min na mais olu mɔgɔw kuma dɔw la u b'a fɔ yɛrɛ ko par exemple u bɛ se k'a fɔ ko min kɛra Mali la a tigilamɔgɔw bɔra Mars de o b'a f'i ye ni sɛbɛntiya dɔw ye u bɛ date dɔw fɔ mɔgɔ dɔw bɛ olu b'o fɔ olu fana kɔfɛ mɔgɔ dɔw bɛ u b'a fɔ ko États-Unis président, Francis président, ou ɲɔgɔn ye nin don in na ni ko in kɛra hakili n'i y'i sigi k'a jagabɔ a bɛ fɔ mun ma ko imagination o tɛmɛnen kɔfɛ a bɛ fɔ ma ko hypothèse n'i ye kow jateminɛ nin kɛra nin san in na nin kɛra tan hypothèse dɔ bɛ yen i bɛ se ka scénario ta k'a bɔ a la o bɛ diɲɛ fan bɛɛ mais mɔgɔ tɛ se ka olu hypothèse n'olu scénario ta k'a fɔ ko o de ye daluya ye mais n b'a faamu ni a hypothèse ou bien n'a scénario bɔra De Villiers de la a ka ca ala fɛ a bɛ tɛmɛ ka tɛmɛ ni a bɔra Baba Dakono la n bɛ fɛ ka tile ni filanan mun kɛ parce que Mali gɛlɛya bɛ yɔrɔ dɔ la i bɛ fɛn caman mɛn hakili la bɛɛ da sera a ma ko ingénieur cayara kojugu n'a sɔrɔ ale yɛrɛ manœuvre kɔni tɛ yan hakili la yan ni manœuvre mana la ni ale bɛn don tiɲɛ don mais min yɛrɛ bɛ k'a tɔ gɛlɛya i bɛ fɛn caman mɛn donc kow bɛ ta ka bɔ o hukumu kɔnɔ ou bien u bɛ ta ka bɔ o minɛn kɔnɔ chapitre 7 ko in bɛ ka ko caman mɛn a kan a ka kan an k'a fɔ k'o préparer tigɛ k'a fɔ ko MINUSMA yɛrɛ n'i y'a ye a bɛ yan chapitre damadɔ de bɛ charte des nations unies kɔnɔ minnu de bɛ yamaruya di conseil de sécurité ma ni o ye nations unies ka jɛkulu ye min bɛ yamaruya di opération ma c'est à dire nations unies bɛ charte in na a chapitre minnu bɛ yen k'a ta 5 la 5 6 fo ka na bila 7 la o de bɛ yamaruya di conseil de sécurité ma a ka mɔgɔw ta walasa ka taga bɛn wajibiya jamanaw kɔnɔ donc n'i ye jateminɛ k'o la MINUSMA yɛrɛ bɛ yen parce que chapitre 7 de don donc chapitre 7 de MINUSMA yɛrɛ ka fondement juridique ye donc a bɛ fɔ ka MINUSMA bila chapitre 7 la o komi ni ko jɛgɛ bɛ ji la parce que o b'o la ka ban o bɛ ka min ɲini o ye ka G5 de bila o chapitre 7 la parce que G5 a ka degunba dɔ ye jumɛn ye financement
ni o ye a bɛ baara kɛ ni nafolo min ye o t'a bolo a yɛrɛ la k'a fɔ ko an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ mun bɛ se ka dɔ bɔ a la mun bɛ se ka caman bɔ a la o ka kɛ kɛlɛkɛcɛw ye minnu bɛ bɔ an ka jamanaw yɛrɛ kɔnɔ ni o ye Niger ni Mali ni Burkina n'u y'u fanga fara ɲɔgɔn kan a ka ca Ala fɛ u bɛ se ka gɛlɛya in kunbɛn nka olu bɛɛ fanga faralen ɲɔgɔn kan n'i y'a jateminɛ o bɛ ko fantan saba ka jɛri olu yɛrɛ si t'u tɛgɛ t'u kɔ sɔrɔ n'a fɔra k'olu farala ɲɔgɔn kan ko ka fɛn dɔ bila sen kan a bɛ jateminɛ k'a fɔ ko nafolo ko gɛlɛya bɛ na halisa o hukumu de kɔnɔ a fɔra ko ka olu adossé chapitre 7 la min ye chapitre min bɛ yamaruya di conseil de sécurité ma a ka mɔgɔ bila mun bɛ taga bɛn ou bien ka paix wajibiya n'o o kɛra G5 bɛ financer ni Nations Unies donc u t'u soucier financement ko la o bɛ dɔ bɔ u ka gɛlɛya la donc chapitre 7 in a kuma bɛ fɔ ka dɔ o de kan tuma dɔw la n b'a mɛn kuma caman na k'a fɔ ko MINUSMA chapitre 7 o tɛmɛnen kɔfɛ bɛɛ ni ye kuma dɔ fɔ sisan k'a fɔ ko Faransi ye mɛ n'i ka ɲininkali jaabi o la k'a fɔ ko Faransi ye jamana ye min mɔgɔ hakili la a bɛ se kɛlɛban na maramafɛnw b'a bolo a mɔgɔw b'a bolo donc a ka d'a ye a bɛ kɛlɛ in ban n'i ye jateminɛ kɛ mɔgɔ caman ka miirina ye o ye wa mɔgɔ caman na ka sigana bɛ o yɔrɔ de kan k'a fɔ ko Faransi nin bɛɛ se b'a ye a dɛsɛlen don ka gɛlɛya in ban jateminɛ la kɛlɛ tɛ an hakili la bi tɛ n b'o fɔ i ka nin émission in kan gɛlɛya min bɛ jamana in kan kɛlɛ dɔrɔn t'a ban kɛlɛ nafa bɛ yen wa kɛlɛ wajibiyalen don yɔrɔ dɔw la mais kɛlɛ dɔrɔn tɛ se ka gɛlɛya in ban parce que gɛlɛya in tagabolo ka ca a bin yɔrɔ ka gɛlɛn mɔgɔ ye kɛlɛ in ta k'a kɛ ko n b'a kɛ sɔrɔdasi kɛlɛ de ko k'a ban i bɛ tila ka na segin fɛn wɛrɛw ma i bɛ tila ka na fɛn wɛrɛw faamu a kɛra diɲɛ fan o fan kɛlɛ ma se k'a ban kɛlɛ ma se k'a nɔgɔya donc ni Faransi fana nana ko a b'a kɛlɛ kɛ ni an b'a fɔ mun ma action sécuritaire ou bien militaire a b'a kɛ ni sɔrɔdasi kɛlɛ de donc a bɛ situation min kɔnɔ bi an tun b'a dɔn k'a fɔ k'a bɛna ko de kɔnɔ bi ka tɛmɛ o kan an hakili la mɔgɔw da sera ma k'a fɔ ko dɛmɛkulu caman bɛ yan dɛmɛkulu caman bɛ yan sɔrɔdasi kɛlɛ yan fan fɛ olu dɛmɛkulu camanw a yirala k'a fɔ ko ka sɔrɔdasi kɛlɛden caman bila ka na yɔrɔ la nin ko in na a bɛ na ni degun dɔw ye wa ni u fɔlen don ɲɔgɔn kɔ c'est à dire nin kan ka nin kɛ k'a dan yan nin b'a tan yan k'a dan yan nin ka degun ye nin de donc nin bɛ se ka o ta ba la nin ka dan ye nin yɔrɔ in nin b'a ta tant que o ma sigi sen kan kosɛbɛ a ka gɛlɛn don ka bɔ a la donc hali k'a ta sɔrɔdasi kɛlɛ dɔrɔn na a ma ɲɛnabɔ a ɲɛnabɔ cogo fɛ o fana tɛmɛnen kɔfɛ sɔrɔdasi kɛlɛ dɔrɔn tɛ se ka kɛlɛ in ban fɛn caman wɛrɛ de kan ka kɛ a kɔfɛ donc po ye sababu de min bɛ se ka kɛ mun a bɛ yira k'a fɔ bon an mago bɛ nin de la an kɔni Niger Mali Burkina ni Tchad ale ni Mauritanie ka nɔgɔn ni tɔ naani ninnu ye wa Tchad fana ka nɔgɔn ni tɔ saba ye ni o ye Mali ni Niger ni Burkina ye olu de kan ka jateminɛ an ka gɛlɛya in na an nin de b'an kan degun la Mali ye caman faamu a la kabini 2012 a yɛrɛ la k'a fɔ ko réforme du secteur de la sécurité kan ka kɛ 2012 y'an ɲɛ yɛlɛ an ka gɛlɛya caman an b'an ka gɛlɛyaw dɔn Mali da sera a ma jamana ka bon a ko ka ca donc an bɛ se ka dɛmɛ ni nin bolo in de o fana kɔfɛ a kan ka taga nin sira in de fɛ donc Macron fana kan k'a yira a se ye nin de o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ an hakili la Mali da sera a ma k'a fɔ ko ni Faransi bɛ yan a bɛ yan a ka intérêt de kan mais encore une fois ka bɔ théorie du complot la k'a fɔ ko Mali dugu jɔyɔrɔ fɛn o tɛ n'i ye jateminɛ kɛ Faransi ka nafa sɔrɔ sira a caman bɛ Niger ni a dɔ ye Areva ye ni yan ɲagamina Areva o bɛ se ka u ka baara kɛ yen cogo di o tɛmɛnen kɔfɛ Sahel kɛrɛfɛ jamana dɔw bɛ yen ni o ye Côte d'Ivoire ni o ye Sénégal ye Faransi ni Côte d'Ivoire ta entreprise mun bɛ yen n'i y'a ta 400 200 ɲɔgɔn o ye Faransi ta ye ni yan ɲagamina olu tɛna se ka baara kɛ yen Sénégal u ka entreprise n'i y'a industrie minnu bɛ yen n'i y'a ta bakurubaya la 200 ɲɔgɔn a 100 ka taa se fo 50 ma o ye français ta ye donc ni yan ɲagamina o kɔlɔlɔ bɛ se olu bɛɛ ma o fana kɔfɛ u ka lasigidenw bɛ o jamanaw kan nka a yɛrɛ sigilen don fɛn jumɛn kan fɔlɔ tubabuw y'a jateminɛ k'a fɔ ko ni gɛlɛya in binna an kan kosɛbɛ an ka mɔgɔ minnu bɛna bɔ yan ni o ye immigrants ye u caman bɛ to u fɛ yen olu dun ka opinion nationale olu bɛ baara kɛ ni o ye kosɛbɛ donc o bɛ kɛ sababu yɛrɛ kuma dɔw la i b'a ye ni immigration ko gɛlɛyara kulu politique dɔ b'u fɛ n'a bɛ fɔ o ma ko extrême droite olu bɛ na olu bɛ seba sɔrɔ kosɛbɛ donc pour que ka dankari olu bɛɛ la olu ka politique dɔ ye ka dankari migration in na mais o bɛɛ politique de fa olu bɛɛ ye k'a fɔ o ye Faransi ka intérêt o Union européenne ka intérêt nin kɛlɛ na donc kuma dɔw la yɛrɛ k'a fɔ ko intérêt tɛ Faransi bolo yan o yɛrɛ bɛɛ bɛ na ni sigasika n'a ye o bɛɛ bɛ na ni bisigi ye k'a fɔ k'u bɛ ka ko wɛrɛ ɲɛɲini mun tɛ kɛlɛba ye. Ayiwa Lati. No da wɛrɛ ka kuma cayara cogo min na ne ko kuma bɛɛ jaabi na parce que fɛn dɔ de bɛ yen nɔ tiɲɛ yɛrɛ la anw ka kalan ma s'o ma fɔlɔ c'est comme par exemple concernant ko puisque an tɛ se ko an ka kɛlɛ kɛ ni mɔgɔ ye n'a bɛ ye k'a fɔ ko diɲɛ bɛ dɛsɛra mɔgɔw la k'o ye terroriste ye ka taa sɔrɔ i ka taa i ka so bi yan c'est fort possible ka na tranchant yɛrɛ fiti yan
Bebado, c'est fort possible. Bebado, avec Takasigina, Bamoni, qui est dans le Nonje, avec qui est dans le Romino, Donondo. Quand la Diaqua, quel boulot en Nonje, San Dubucha, et Yaga Galero, qui est dans la Rodono, il ne sera que dans le Rodon. Il sera que dans le Yaga Galero, qui est dans la Rodono. Il me camarade d'eau, il me camarade il me caille à fo, Yaga Galibé, Dimarchi, et Yorom, ou déclaration Menebolo. Il me caille au fond. Il me caille d'ailleurs au fond. Yaga Galibé, Yorom, Yoromina. Donc ça veut dire qu'il y a Alors, faut voir si tu veux. Et voir si tu veux, n'a faut qu'on accorde machine flène, qu'on accorde une tina wolo fouilla, qu'on a sabu bouquet ni chenikala femme famille de manin connaît. A benin juru be yaga agali di bolo. Yaga a faut qu'à kenori. O yaga galibé dimarchi que yoromino bedonindo. Was abi aga sobe ka sara mo be sumun go loisera nu a sara beta dama o bedonindo. Ama mu kele de kono. Ni amna kambi ka faut qu'on France tara ko jemi na wuli. France bita jebi na wuli mɔgɔ minnu yɛrɛ Mali jugu ye Mali dɛsɛlen don k'o identifier fɔlɔ c'est pourquoi je rejoins Baba Dakono quand il dit que parce que ne Dayiru ka kuma jateminɛ c'est comme n'a fɔ an bɛ kɛlɛ de kɔnɔ sɔrɔsiw bɛ se ka kɛlɛ min kɛ k'o ban alors que France ka a bɛ fɔ min ma u ka Barkhane mɔgɔ min tun b'a commandement la n'o ye Birino Gibɛre wagati min na a b'a ka kasakuru ka taa a ye mun fɔ Maliyɛnw ɲɛna ko don min na n'a y'a jugu dɔn ka bɔ ɲinɛ a ka kɛlɛ bɛ ban. Il n'y aura pas de solution militaire dans ce pays. Que chacun abatte ses cartes. Que les visages se dévoilent de manière à savoir qui est ennemi de ce pays et de son peuple. Birino Gibɛre comment faut qu'attendre ces fly. Au comment faut les Mali fleurs mouné konobi. Abiye ka faut comment nous yere kele me ka ambele kata kidal. On lebe na dumine ka kuluba. On le mo kele mouné me ka dumine ka kulubi. Abiye ka faut ko bi jemo ko bi an ka faut ko bi na on la kana. Francis la kunto ya. Ko anako ko ambele deme. Mais bio France bi ka Mali deme wa ou bien ka emela de deme. Oh o be tukumina ayera ka fɔ ko français yɛrɛ ye projet dɔ financer n'o ye projet d'étude dɔ ye Mali kɔnɔ sanu min ka bɔ min a étude kɛ o ye International Research Group u ko au Mali au Burkina ou au Niger des pays du Sahel central des groupes armés s'emparent depuis 2007 des sites d'orpaillage dans des zones où l'État est faible ou absent. Ni International Research Group Mouroka a rapporté qui date de 13 novembre 2019. Le boom du secteur aurifère artisanal menace les États du Sahel central par d'autres aspects. Elles attendent chaque année 20 à 5 tonnes au Mali, 10 à 30 tonnes au Burkina Faso, 10 à 15 tonnes au Nigeria, soit une valeur monétaire globale située entre 1,9 milliard et 1,5 milliard et 4,9 milliards de dollars par an. Au Cameroun, nous avons fait ni Mali bi fagata ko na mi fagata kidal ko mi kan ga falo ni étude kono na yo mi fo ko mi kan ga ko d'accord aspect ma kono ko pour que am se kata kidal ko freka ke falo ni mu gabo avant de redéployer les services publics dans les zones aurifères, les États sahéliens doivent sécuriser les mines d'or artisanales. Donc, nié International Research Maroc étude que les bas les chercheurs au Luka étude que les flènes Karaïra Kafo, quand Amido Bene Ekubi, ni le méga Nafolo Misoro, ni Baraina, à Nafolo Soroli, que les méga Kasabi, Alika Chenika recruté. Parce que quoi, nous mécaniques sans bon chocolat, ou sans bon de nos flènes, il n'y a qu'à faire, ou bien 900 euros de soro par mois. Donc, voilà, on a déterminé qu'à faire ça. Moi, je suis à Kafo, comme quelqu'un. Quelqu'un n'a pas de son nom. Kafo, il y a un peu de français qui a renseignement dit. Et puis, français qui a renseignement dit. Ou renseignement qui a dit Dieu n'est pas qui va là. Sans nom, on m'a quelqu'un dit. On m'a qui dans la position. Ou mais Emela Moka Takasiki ne Munumina, ils sont très bien fait pour le bas. Dieu n'est pas pour me dire. Finalement, Dieu n'est pas pour me dire. Pendant que mon hobby c'est qu'auli kata étude que kadon ka fond ni minimum ka boya fait ni sanu ka boya fait ni ka ni ka fait awara mu so la obi ka seka ke jamana do mo do fa mun to so asi mais Dieu so si bedagali mo on dala kan yoro nunu mine ku sigi cheni galo keleme ka ala mine ka cheni nafolo mu so drogo be fere ayra ka fondation une ka rapport mi e ka rapport là en 2018 ko mun emela mo abiye ka fo obi mo fere ke Abiye ka fo be enfants soldats recrutés
Abiye k'a fɔ u ni jadisiw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye terroriste ye bon maintenant Mali kɔnɔ yan ni dun ye Nations Unies ka fɛnw ta k'a lajɛ u bɛ minnu wele ko jadisiw o n'u bɛ minnu wele ko terroriste u ka traitement tɛ kelen ye koyi Nations Unies yɛrɛ nana mun kelen de kama par rapport à nos ennemis olu kelen bɛ ka jɔn de ciblé ko y'an jugu ye kelen Faransi kelen bɛ ka jɔn de ta kɛrɛnkɛrɛnna ko y'an jugu ye wa Mali yɛrɛ fana ka jugu ye jɔn ye o de kama Christian olu ye en 2000 wagati min na coup d'État bɛ kɛ Faransi ka ambassadeur ninnu tun bɛ yan ale ko ko non ko ni terroriste bɛ Mali la ko ye mɛla de wa ni terroriste bɛ sɔrɔ Faransi la ko ye Hakimi de bon a nana ye k'a fɔ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ sisan kɛlɛ kɔni m'anw da la mais Malien den tɛ se k'a jɔ tigi e tuma na kɛlɛ yɛrɛ anw ye jugu ye jɔn ye c'est pourquoi ne bɛ kabakoya mɔgɔ la minnu b'u kanto k'a fɔ ko Faransi tali ko la k'olu b'u sigi k'u yɛrɛ tɛrɛmɛ quoi so yɛrɛ ma yɛrɛ la fɔlɔ e ka mɛ i bɛ so tɛrɛmɛ la est-ce que e sɔsanna don donc ne kɔni ka jate la e ye tɛrɛmɛli kɔni min kɛ o bɛ kɛ k'a sɔrɔ fɔlɔ i bɛ ka mɔgɔ min jalaki fɛn min na a tigi sɔnnen don ma mais la France est en train de persister dans l'erreur c'est pourquoi Dominique de Villepin y'a fɔ ko pourquoi chaque fois u b'a ɲini k'a fɔ k'u bɛna kɛ sɔrɔsi ko ye ka na ni intervention ye ka taa sɔrɔ u ka intervention fɛn fɛn Faransi taara ni armata ye Libi cira u taara ni Centrafrique i bɛna ye k'a fɔ ni Sangarisi min kɛra an b'o kalama u taara ni Licorne ye fɛn na Côte d'Ivoire min kɛra Côte d'Ivoire m'o kalama u nana ko Serval ka tila k'o kɛ Barkhane ye o Barkhane nalen baw dɔ kɔnɔ fɔ kabi Barkhane cogora fo bi dugu jeni bagan faga réfugié kɛlɛ bɛ ka juguya ka taa fɛ e tuma na anw bɛna an sigi tugun ka san 10 ni kɔ de kɛ wa pour que an k'a dɔn k'a fɔ n'an kan ka kɔgɔ bɛ n'an man kɔgɔ jamana min kɔnɔ ni diɲɛmɔgɔ bɛ k'a fɔ ko les militaires maliens sont devenus des éternels apprenants et d'assistés jamana 25 de b'an ka jamana kɔnɔ diɲɛ don o don walanda kura e tuma na a bɛ k'a fɔ ko an bɛ don min ko bi n'an tora nin bolo kan sɔrɔsi kelen k'a remplacer o san joli de san joli mɔgɔ bɛ ka faga ka taa fɛ ko an k'an jɔ dɔɔni ko y'an kɔgɔra wagati min na n ko i b'o fɔ de la sɔrɔ i ye fɛɛrɛ sɔrɔ ka sɔrɔ k'i jɔ fɔlɔ fagali bɛ ka kɛ o fagali min bɛ ka kɛ a bɛ ye k'a fɔ ko mɔgɔw ka lase de kɛra sababu ye kuma bɛna taa kɛ o kuma min bɛna taa kɛ yanni u k'u fanga fara malidenw kan yaasa o kuma in parce que minnu b'a fɔ ko yanni an ka fɔ Barkhane yanni an ka fɔ MINUSMA o Barkhane o mɔgɔ bɛ ka ɲinɛ min kɔ n'o fɔra dɔrɔn on est sur la scène internationale donc dunanko t'o la bilen i bɛ ka o dunanko ninnu dabila nous sommes maintenant sur la scène internationale donc au kɛnɛ kan sisan dunanko t'a la ni fɛn min t'i arrangé i b'o fɔ de ni min b'i nafa ɲɛ i b'o fɔ o fɔcogo la dunan tɛ yen Barkhane ko kuma dunan tɛ yen MINUSMA ko kuma dunan tɛ yen Mali an bɛ diɲɛ gun de la. i bolo fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ an bɛ ka taa fɔ oui fɛɛrɛ min bɛ sɔrɔ an bɛna taa ko mais yanni an ka s'o ma n bɛ mun ɲini Kuyate fɛ fɔlɔ Kuyate a mana kuma a bɛ tubabu dɔ tɔgɔ citer k'a fɔ o ye nin fɔ je crois que lui il a beaucoup plus ale yɛrɛ sɔnnen don occidentaux ye ka tɛmɛ anw mun yɛrɛ bɛ Mali kan parce que n'i y'a mɛn ça veut dire quoi Kuyate kuma o kuma a b'a fɔ tubabu dɔ ye nin fɔ donc ça veut dire que Kuyate aujourd'hui il est pour le départ des occidentaux c'est les forces étrangères mais il soutient c'est-à-dire ni mun il soutient les idées des occidentaux parce que a kuma o kuma a bɛ sinti o mɔgɔ dɔ de ka kuma kan ça veut dire que olu ka domination yɛrɛ bɛ Kuyate kan fɔlɔ mais n bɛ mun fɔ Kuyate dɔrɔn anw ta tɛ k'a fɔ an ye mɔgɔ lamɛn mais n bɛ mun ɲini Kuyate fɛ dɔrɔn a yɛrɛ ka taa sur le terrain lui-même voit ce qui se passe fɛn min yɛrɛ bɛ ka kɛ terrain kan yala a bɛ k'a fɔ an ka sɔrɔsiw bɛ se an ka sɔrɔsiw bɛ se ka kɛ a yɛrɛ ka taa sɔrɔsiw lajɛ o bɛ cogo min na terrain k'a da a kana taa fɔ k'a bɛ taa sanfɛ sira fɛ duguma sira fɛ k'a daminɛ ka taa fɔ Gosi ka bɔ Gosi ka taa fɔ Ansongo ka bɔ Ansongo ka taa Menaka ka bɔ Menaka ka taa fɔ Kidal ale b'a fɔ ko IBK y'a fɔ on sait là où se trouve Yada Gali a b'a ka démarche yɔrɔ ko IBK bɛ yan donc Yada bɛ taa yɔrɔ min na donc ça veut dire que a yɛrɛ mun y'o fɔ ne kɔni m'a mɛn n t'a fɔ fana ko a ye mun fɔ ko tɛ sababa ye a bɛ se ka kɛ IBK fɔ mais ne kɔni m'a mɛn donc ni IBK y'o fɔ ça veut dire que IBK est complice parce que a fɔra bi bi in na yɔrɔ fɛn min bɛ ka ɲini Yada de bɛ ka ɲini a bɛ yɔrɔ min na cogo min na mɔgɔ b'a yɔrɔ dɔn k'i k'a yɔrɔ fɔ donc ni IBK ko k'ale b'a yɔrɔ dɔn a bɛ démarche ka yɔrɔ bɛ dɔn donc ça veut dire que Kuyate ni IBK o bɛɛ kan ka Mali dɛmɛ cogo min na an ka se ka Yadi sɔrɔ mais en tout cas Yadi ka so dɔnnen don Kidal ne yɛrɛ tun bɛ yɔrɔ min na ne jiginna yɔrɔ min na Kidal c'était à 2 pas de la maison de Kidal mais Kidal k'a fɔ ko mɔgɔ kelen tɛ so in kɔnɔ hali sɛ t'a du kɔnɔ du jɔlen kɔni don k'a ban a bɛ fɔ ko nin de Yadi tun bɛ yan nɔ mais mɔgɔ foyi t'a kɔnɔna na crise in na pour que ka se k'a fɔ mun bɛ to se ka to a bɛ ban I ma Picot fila joli da la Picot foyi tɛ da la Kassim était là-bas il peut témoigner foyi tɛ da la rien a ka da kɔnɔ na mɔgɔw kɔni b'a fɔ château kɔni b'a du kɔnɔ mɔgɔw b'a fɔ ko nin Yadi ka foyi tɛ rien du tout an bɛ se k'a fɔ a miiri kɔni ka fɛn kelen min sɛbɛnnen b'a miiri kan o ye a ba la France parce que Kidal yɛrɛ miiri bɛɛ lajɛlen k'a sɛbɛnnen a ba la France donc o ye réalité wɛrɛ ye n'i sera Kidal i b'o réalité ye Kidal
Kidal, ils sont des Français, ils sont avec les Français. Mais quand ils parlent à Kidal, ils sont beaucoup plus hostiles au Tagajougounan. Mais en bas, ils sont avec les. C'est pour ça que je te dis, Boya. Quand on a toi une fois, ni rapport une fois, ou alors même toi une fois. Tu as la possibilité. Il faut sortir l'idée de dire toi une fois, mais il n'est pas sur le terrain, il ne voit pas. Avec à analyser. Toi, vous faites citer, il acheté terrain. Il fait citer. Mais il fait citer, il fait acheter terrain. Opération Serval, notre opération Barkhane, nous comme nous là, nous Bruno Guimare, on est la Seminga Gofo. Et qu'on dit terrain, John. Dévilé. Dévilé, je dis qu'il travaille avec le service de renseignement de la DGC française. Ouais, mais il n'est pas. Laurent Bigot, nous finalement c'est lui le monsieur de Quai d'Orsay. Mais Laurent Bigot, c'est pas sur le terrain. Parce qu'elle son nom parce que servant donc ça veut dire que quelque part lui il est d'accord parce que oui au fond aboka kuma cité donc me fait ka mufina donc anga beau kaka ngono ka beau fin ngono il est kata sur le terrain ne pas kuma ni sur le terrain je dis et je répète l'armée malienne on n'a pas une armée aujourd'hui qui peut recouvrir tout le territoire national il ka sendo ka iba bol des kilomètres et des kilomètres armée keliniana ta le pays dogon tout près il est mouillé non même on ça dit il était armée keliniana oui pays dogon tout près à Mopti. Et puis c'est qu'à fois là ko fierté kama ou bien arrogance kama ou bien ntalo ma fait comme na ira fin kama ameseka ke oui fin no bino ambo fo bi tika bokuna to bulu kasoro iba kurtika babu bibina la France est là on sait très bien que la France metla kuma betla gadi mais kuma kono personne n'a interrompu ici donc je crois que la France on a dit que la France a les moyens de francibulo beseka nke ameseka muniga to mna kaseka au moins me francibulo amesuku kwa moyen utiliser nous on n'a pas les moyens de Karsabolo, on me sait qu'à fin du mec, frère du mec, tout le monde a moins utilisé. En ce cas, il faut que nous-mêmes, l'État malien, arrive à nous dire, à nous voulons conjumer. En gros, là, il fait nos focaux, qui m'a officiel là, quand il voulait, Mali voulait. Malou, ça a été dit, ni à ce Mali voulait. Mali a démenti qu'à faire mou voulait. Vous n'en avez pas. Mais Mali a été très clair, même Djongou a été très clair sur aller de Wulike. Koukana. Nous même fait comment faut solution est fin du mai. O de bibina en malin wéré en sigi folo parce que n'entoura na karsa anti français menalo karsa anti français deni banasta na sigi karsa ay no ngana sigi c'est-à-dire en sigi en fo nyon gauche là karsa anti français karsa comment dirais-je pro français karsa contre karsa contre là on va pas les djougou là c'est-à-dire les ennemis là on lui fait profiter de faire casser ka douane on a eu un président de la République et il est là donc oui, on le voulait kana. Bon président et de Karsa voulait kana. On va jamana qui fait. On le coquet et de voulait kana. Il nous benafin du mec. Qu'ils arrivent à nous dire, à nous benaneka. Bon, on nous benaneka. Est-ce qu'on va que sur le terrain, l'autre qui est sur le terrain, moune kanake. Soit on les demande de partir, ou on me coupe faire changer, ou on me moune de c'est comme ça. Maintenant, oui, soit on les demande. Il faut ça très clair. Soit on les demande de partir. Maintenant, le peuple a mis la pression du mec pour gâcher. La France était derrière Ibeka en 2017. Pour la révision constitutionnelle. La communauté internationale était derrière Ibeka pour la révision constitutionnelle. Ibeka il dit Macron il n'a qu'au faut tabaler la révision Ibeka. Mais le peuple a dit non. Amanichi français, amanichi communauté internationale. Mais Ibeka il a laissé et la communauté était restée derrière où son âme parce que vous savez très bien que Ibeka pousse à parce que le peuple a dit non. Donc je pense que amanichi olema car faut Ibeka il n'a tant qu'il n'y a pas avec tant là. Donc on met la pression sur Ibeka parce que on est responsable, on est élu. Donc on met ces codes de pression. Maintenant il y a un chemin. Les Ibeka qui sont là aujourd'hui on le blague pouvoir. C'est comme on a couverture d'or et d'olma. On a couverture de l'autorité qui se court ou non ou bouga ou nous français nous on a déclaration non on n'est pas d'accord avec les manifestants et puis c'est tout. Donc on a voté maintenant il y a une chose qui a voté mais où est pas ou a voté menacer le nom et ils vont agir ou quelque chose faire. Ouais, maliki ko keke mo balola. Chama yo keo nganyo boa bla élection bora yo beke muni bora. Ah keke mo o demola mo balo fena quoi. Parce que pratiquement fin de début il faut me refaire quoi. Francisco ni Ibeka Kakuni Mali mauvaise gestion ni dore arbuka bonno non. Solo ngo me kangare kono. Solo karamo fanena ku banini. On karamo ninna journal sur ninna
Mali kusi bɛɛ denna an y'o bɛɛ kɛ o la ma bɛ fɛ an kana sigi o kɔnɔ tugun ka sɔrɔ fɛn min kelen bɛ k'an bɛɛ bila nin bɛɛ kɔnɔ ka taa sɔrɔ o bɛ yen an ma maga la wa kelen fila n bɛ fɛn dɔ de fɔ adamaden i bɛ jate dɔ de kɔnɔ i bɛ ɲini dɔ de kɔnɔ dɔn dɔ de b'i la dɔn dɔ de b'i la i ka dɔnni ni mɔgɔ min ka dɔnni bɛ bɛn n'o tigi ka seereya bɛ se k'i ka dɔnni tɔ kɔnkɔrɔta o ye tɔgɔ fɔli diyagoya ye mɔgɔ min ye lɛtiri ko in boli kɛ jɔnkuna b'a la jango susugo b'a la mais jango susugo ye mun de fɔ e ye jɔnkuna ye mun de fɔ ye ko ne b'o lakale mais mɔgɔ min kuma ko boliboli la faransilakaw la Laurent Bigo n'o senfɛ o y'a gɛn ka bɔ a jɔyɔrɔ la ka fara a ka Burukina a ye annonce min kɛ Burukina a bɛ Maroko bi n'o Laurent Bigo de y'i sigi k'a fɔ ko lɛtiri min cira olu de y'a sɛbɛn k'a bila ka na jɔnkuna min ye lɛtiri ci ka taa k'u mago tɛ sɔrɔsiw ka nali la dugu ma k'u mago bɛ ka dɛmɛ sanfɛ u tila k'a fɔ jɔnkuna e tuma an ma lɛtiri in kɔnɔ ko kala wa a y'a sɛbɛn n'a fɔ an y'a sɛbɛn cogo min na o de kama u ye intervention complète ɲininkali kɛ ka na o Laurent Bigo ye sariya min kɛ o k'o fɔ o kɔrɔ de ko ne complexe don kɔrɔ ale de bolo kuma la dugukolo i ka Mali kɔnɔ cɛ tɛ min dabara bɛ se k'o ko tiɲɛ fɔ ale de y'o fɔ donc n'ale y'o fɔ o kɛra arabu ye o kɛra tubabu ye o fɔli o bɛ dɔ fara dalilu de kan o tɛ nkalon ye a taara o de sinon an bɛ don min na i ko bi mɔgɔw bɛ fɛn dɔ de kɔnɔ o tɛ minnu kalama o ye jumɛn ye ko min yɛrɛ ma daminɛ fɔlɔ o ko négocier k'a fɔ non an kana to ka taa an ka ɲini ta e yɛrɛ bɛ mun kɔnɔ fɔlɔ e bɛ ka fɛn jumɛn reprocher Faransi la ne e kan bɛ k'a fɔ ko an dun bɛ taa u ka kɛ tan e bɛ ka mun de reprocher e tɛ k'o se k'o fɔ fɔlɔ o an bɛ ka min reprocher o de ale de ye problème ye parce que a bɔra dugu min kɔnɔ olu yɛrɛ sɔrɔ de Rwanda bɔra ka gɛlɛya kɔnɔ en 94 par le départ de la France Centrafrique bɔra ta kɔnɔ par le départ de la France bi n'a yɛrɛ k'a fɔ ko bi Faransi tɛ se ka dɔwɛrɛ kɛ fo ni politique kelen de b'a bolo pendant qu'a bɛ ye k'a fɔ lase kɔrɔmaw la Modibo Keïta ye min fɔ que nous sommes persuadés que ce qui sera mortel pour l'Afrique, donc pour nous tous, c'est le développement de l'intervention étrangère. Donc, il y a Macron Magnini, qu'on a fait qu'on a pour le 16 décembre. Au Dongile, à quoi me montre qu'on a intervention d'ailleurs. Amunata, faut Takubala, Kata et Rostro, faut autant qu'on a, autant Mina Masika prévuira jusqu'à présent Afghanistan, jusqu'à présent Irak, après combien d'années. Donc, auquel est le séquence fait? On est comment? On est mort, on est déjà fait. Ni mɔgɔ min bɛ Dominique de Villeperdon sɔrɔsi kɔrɔ tɛ yan ka tila ka don diplomatie kɔnɔna na ale m'a fɔ qu'il est temps que l'Europe et les États-Unis tirent les leçons de l'expérience ko 2001 na tuma min u bɛ kɛlɛ laminɛ o y'a sɔrɔ foyer de crise terroriste kelen de bɛ yen mais ko bi y a plus d'une vingtaine il y a plus d'une quinzaine donc ko foyi tɛ ka juguya u ka arrogance n'u ka inconstance solution min b'u bolo solution tɛ pour que an bɛ se ka n da don k'a fɔ ko Faransi ka kɛ tan kana kɛ tan o y'a sɔrɔ Faransi yɛrɛ jara ma fɔlɔ k'a fɔ ko ale yɛrɛ bɛ fili dɔ la mais n'o ma kɛ fɔlɔ e bɛna mun de négocier il faut pas mettre les choses à bas le mur. Ben sini wulikajɔ kun ye mun ye sini wulikajɔ ka kɔɲɛ fɔlɔ baba Dakolo kun ye kuma dɔ fɔ ko Mali ka base voilà Macron dit que c'est le moment de la clarification donc bɛɛ ka position bɛ ka clarifier ko Mali ka bawuli ko tɛ Faransi nafa ka d'a kan ko Faransi ka nafa sɔrɔ siraw n'u ka jamanadenw yɛrɛ kɛlen bɛ Sahel jamana ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la ye Niger a ye Areva fɔ donc économistes yɛrɛ dun b'a fɔ ko les vrais business se font en temps de guerre ko n'aw mago bɛ ka jamana yɛrɛ sɔrɔ boson États-Unis y'o kɛ diɲɛ kɔnɔ wa o de bɛ ka kɛ diɲɛ fan bɛɛ k'o bɛ kɛ n'i sera ka instabilité de lana ni mankan bɛ tuma min i bɛ se k'i damu a jamana fɛnw na ten donc ni Maliki bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na o de ye n'a ko solution min b'a la k'o ye mobilisation populaire ye hali n'o y'a sɔrɔ fusil d'épaule souvent a tir kɛcogo peut-être an ka ɲi k'a fila fara ɲɔgɔn kan parce que tiɲɛ don ni dutigi ye dukɔnɔminɛn folofala bila i ka ɲi k'a jalaki ko dutigi min don a ma tasi a ma miiri dukɔnɔminɛn na mais min fana ye koko ta su fɛ ka don ka dukɔnɔminɛn suɲɛ ka taga hɔrɔnya ni duden ɲumanya fana b'a wajibiya i kan i ka bolo kɔ k'a ye zon bɛɛ dɛ ka tila ka sanpa cogoya min na ale tɛ dɛ hali bingalikɛla wɛrɛw kana tɛmɛ aw ka bulonda fɛ ne kɔni bolo o de y'a kɛcogo ye donc jugu bɛ so kɔnɔ a bɛ kɛnɛ ma an ka courage sɔrɔ k'u fila kun tɛ Malik sini o de y'a to an bɛ bɛn solution na donc an bɛ Malik invité sini boulevard de l'Indépendance sanfɛ à 14h pile k'a fɔ bɛɛ ka bɔ komi ni Malik ye a ba la France baden fɔ France ambassade da la a caman an y'o fɔ donc je sais que a b'a dɔn France jɔyɔrɔba bɛ gɛlɛya in na il le sait donc mais souvent débat kuma ka ca mais maintenant sini 14h bɛɛ ka bɔ
pour que Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya olu wari yɛrɛ parce que an ka segin k'a kani kura ye donc balo bɛ kungo kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ donc maintenant ce qui est sûr wulikajɔ min b'an bolo Bamakɔ yan o wagati kelen na a wulikajɔ bɛ Kayikaw bolo ka bɔ tribune na ka taa se Kayi gouvernorat olu ta ye marche ye o sini o 14h kelen Sikasokaw bɛɛ bɛ bɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ u ka tribune Mamilɔn fɛnɛ la ka bɔ ka Faransi ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ k'o kuma kelen fɔ Moptikaw olu fɛnɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ u ka yɔrɔ dɔ la ko yɔrɔ min wele ko centre ville donc olu fɛnɛ ka wulikajɔ bɛ Mopti kɔnɔ o siratigɛ fɛ donc ka bɔ la ka na an yɛrɛ sɔrɔ tuguni Washington olu bɛ kɛ Faransi ambassade da la donc Faransika minnu bɛ Faransi Malien ni Africain minnu bɛ Faransi kɔnɔ le 13 janvier olu fɛnɛ bɛ taa Po ka taga u ka da la ye o wagati kelen m'anw yɛrɛ fɛnɛ sɔrɔ Burkina Po pour faire la conférence des peuples parce qu'anw bolo souveraineté ko kuma de do hali ka taa fɔ Faransi ko Po ko surasi 13 ko 7 bɛɛ ka régiment bɔ yɔrɔ la n'o do a tun bɛ kɛ sommet de Kati anw kun bolo parce que Kati surasi min sara la Ala de b'a da dɔn donc ni Faransi ka 7 salen o de b'a kɛ donc pour nous c'est une question de souveraineté ça devrait être discuté dans les pays du Sahel donc an bɛ sinsin o kan ka bɛɛ wele sini bɛɛ ka bɔ et que solution bɛ peuple de bolo an kɔni ka faamu na a tɛ taa min kɔfɛ parce que fanga o fanga bɛ jamana kɔnɔ a bɛɛ karila dɛsɛra ka kelen min kari o de ye peuple ye et an bɛ peuple ka clairvoyance fo parce que wagati dɔ kun kɛra nin débat kun ka gɛlɛn yɛrɛ parce que mɔgɔw kun y'a bila u kun na k'a bɛɛ bɛ ɲini so kɔnɔ état ninnu kɛ surasi 20,000 kana investir ka jamana kɔnɔ ko jugu ye joli ye ko 3,000 ko kɛlɛkɛminɛn la kumaba ye jumɛn bolo ko 14-7 mais drone bɛ dɔw bolo diɲɛ fɛn bɛɛ bɛ dɔw bolo surasi 20,000 e fɛ yen ka fara i yɛrɛ ka kɛlɛkɛcɛw ka 10 ni kɔjan gɛlɛya tɛ ka ban san 7 don o don a bɛ ka wara ka taa fɛ ɲininkali tɛ se ka kɛ kaneni tɛ se ka kɛ la o kuma c'est des touristes ya ni u mana yala an ka jamana kɔnɔ f'u nana mission de la u natɔ ye kan dɔ de fɔ ka agenda dɔ de fɔ u tɛ ka t'o sira fɛ a tɛ ka sabati mais ko non k'an kana fɛn f'u ye mais jamanadenw y'a faamu bi an bɛ foli kɛ malidenw ye u ka hakili kunu na an'u ka wulikajɔ la sini an ka bɔ k'an sɛbɛ yira diɲɛ kɔnɔ cogo di Mali bɛ se ka bonya et an bɛ se k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya kani cogoya min na donc o de b'an bolo merci. Sidiki sini wulikajɔ kun ye jumɛn ye aw bolo parce que aw fila bɛɛ b'a la. wulikajɔ kun yani an bɛ s'o ma an balimakɛ n'o ye an frère ye Kemi Seba a yira k'a fɔ ko Mali faamaw ma sɔn a kana fara balimaw kan ka fara Mali kan ka Mali dɛmɛ et pourtant an dun ko an ye jamana min n'a bɛ dunanw bisimila an ka jamana kɔnɔ fɛn dɔ bɛ yen nɔ olu ye kumaw de ye kuma min bɛ adamaden siran i bɛ ka y'a fɔ kunna sini a ka kuma kɔnɔna na ko nafa bɛ Faransi la yan k'a dɔ ye k'u bɛ yi d'a ma ne kɔni bɛ min dɔn an ka jamana kɔnɔ dunan an de b'o bisimila ni ji ni dumuni ye mais dunan min bɛ yen sa n'a bɛ ye k'a fɔ ko oui donc Tombouctou fɛnɛ ka ci sera k'a fɔ k'olu fɛnɛ bɛ na effectivement ka kɛyɔrɔ yɛrɛ bɔra an kɔnɔ natɔ an kun an bɛ yɛrɛ la yɛrɛ ta la dɔɔni an bɛ Tombouctukaw ladɔnniya k'a fɔ u fɛnɛ ta bɛ sini o la dunan min de bɛ ji ni dumuni di anw ma jeliw b'a fɔ dunan ma ko ye sure ye bawo dunan dantigi t'an de o nɔ kan o dunan min b'an ka jamana kɔnɔ komi Maliki yɛrɛ bɛ k'a fɔ a ka kuma kɔnɔ ko hali bi i bɛ ka ma se k'a fɔ o nakun ye min ye ce qui veut dire que jatigi t'o dunan na k'a fɔra o kuma kan Dawuru Danbɛlɛ Ibrahim MINUSMA n'o ye diɲɛ jɛrɛdɔtɔma ka kɛlɛbolo b'an ka jamana kɔnɔ k'a fara Barikani kan k'u tɛ Mali ka sagoya kɔnɔ c'est-à-dire que l'État malien n'a pas de contrôle sur eux o ye danger permanent de mun na parce que fɛn min ye Kizerbo ale ko dormir sur la nappe des autres l'insécurité est structurelle n'i bɛ k'a kɛ tɔ ta de i k'a bila i kunna k'i bɛ to lakanabala de kɔnɔ o la a yira k'a fɔ ko Nations Unies résolution fɛn ta u y'a kɛ ŋanajɛlɛ la o u m'a kɛ ŋanajɛlɛ la o u ko Mali k'a bɔ dingɛ kɔnɔ a solution bɛ Maliyɛnw de bolo Maliyɛnw ka bɔ sini o tɛ dɔwɛrɛ si ye o ye anw bolo dɔnsi min bɛ yen a man ɲi ko min bɛ sen na a waɲɛ man ɲi ka sababu kɛ an bɛ génocide kɔnɔ an ye Musa Sengo général Musa Sengo Kulibali ɲininka PCFM sanfɛ an ko i bɛ ka kɔni ko min bɛ fɛn na min bɛ sen na jamana in kɔnɔ yan a bɛ la hakili jigin première guerre mondiale ni deuxième guerre mondiale fanga jugu de la n ko fɛn bɛ tali kɛ a bɛ fɔ ma ko le centre Eskimo Diop pour la prévention de génocide
olu nana génocide ko kuma fɔ ka kɛ ni Mali ye o kuma ngo Musa Singo yɛrɛ e bolo mun de bɛ ka kɛ Mali la ni mɔgɔ bɛ se ka ye k'a fɔ ko ye cɛni wale ko guerre civile de bɛ Mali kɔnɔ Musa Singo Kulibali y'a fɔ an bɛ jamana min kɔnɔ bi an y'a fɔ Maliɲɛnw ɲɛna Nations Unies talen don otage la France fɛ mɔgɔ bannen don ka wari bɔ ka don G5 Sahel la ka sababu kɛ partenaire Allemagne tɛna n'a ka wari u bɛ France dɔn u ka wari tɛna Russie ka wari tɛna Américain ka wari tɛna Mali kɔnɔ yan bi faamaw de ko k'an bɛ guerre asymétrique de kɔnɔ ni dun ye Mali de guerre ta sɛbɛn minnu kɛra guerre kan o ko dans une guerre asymétrique quand tu perds la face sur le plan politique diplomatique et médiatique il est inutile d'envoyer les forces de défense et de sécurité sur le front Mali de guerre de fɔ n'a yira k'a fɔ k'e bɛ nin kɛlɛ masina kɔnɔ i yɛrɛ k'a fɔ k'i tɛ jugu dɔn ka bɔ ɲinan k'o kɛlɛ masina kɔnɔ n'a yira k'a fɔ ko politique sira fɛ aw jɔlen tɛ aw ka jamana kɔnɔ a bɛ tali kɛ kunnafoni di la kunnafoni jɛlen t'a bolo aw ka jamana kɔnɔ i bɛna ye k'a fɔ fɛnw bisi basalen don a tɛ taa fan dɔ yɛrɛ la ko c'est pas la peine i k'i ka kɛlɛcɛw bila ka taa kɛlɛ kan parce que n'u bila ka taa kɛlɛ kan k'u bɛ taa fɛn u bɛ taa u yɛrɛ di safo de ma donc an ka jate la bi an bɛ taa résistance de la wa peuple de bɛ se k'o baara kɛ n'o ye kuma daga dɔ faamaw da jigisɛmɛ wɛrɛ ka sɔrɔ o la diɲɛmɔgɔ k'a dɔn ko faamaw dɔrɔn t'a ɲɛnabɔ n'a sɔrɔ hali olu ka bɔ b'a la bɛɛ de wulila mɔgɔ de tɔɔrɔ la o de nana ni ko sigi o b'a yira k'a fɔ n'a sɔrɔ ko lettre dɔ de cira ka na ni faransi ye o lettre o farila de wa o ma fara o bɛ yen mun nana ni ko ye dɛ n'a sɔrɔ ko faamaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko don ne ka jate la u bɛ se ka ɲɔgɔn wele walima u bɛ se ka lettre ci ɲɔgɔn ma mun ma lettre ci ɲɔgɔn ma mun ɲɔgɔn wele téléphone na k'a fɔ ɲɔgɔn ɲɛna ne ka jate la n'a sɔrɔ ko position clarifiée ko don i bɛ ka y'a fɔ piyan ale ye faransi ko la président bɛɛ y'a fɔ mais o bɛɛ n'a ta mun bɛ taa po parce que u b'a dɔn k'a fɔ ko peuple bɛ ka dɔ wɛrɛ fɔ min tɛ olu ta ɲɛ donc an ka jate la ni min négocier ni négociation ye kɛlɛ dɔ de ye kɛlɛ min ni marifa tɛ ci a la mais mɔgɔninfin b'u sen yɛrɛ ɲɔgɔn na ni fɛɛrɛw ni dalilu ni dɔnniyaw de o de ye négociation ye o fɛɛrɛ n'o dalilu n'o dɔnniyaw an ka bɔ ingénieura kɔnɔ an ka kɛ manœuvre ye bawo peuple bɛ o jɔyɔrɔ de la bi décision min minnu bolo e kuma na a ka fɔ olu ɲɛna ko manœuvre ka bɔgɔ minnu bolo cɛ u bɛ fɛ k'a bila u bɛ fɛ a bɛ ka gɛrɛ u bolo e kuma a ye dɔ minɛ ten a ka dɔ bari a ye dɔ bari a ye dɔ bari sa ni dɔ ma bari a tɛ jɛnɛ se ka bɔ koyi dɔ kɛra koyi wa an bɛ ka nin min fɔ a tɛna fɔ ko nin tɔɔrɔ b'an kan directement dɛ mais an b'a dɔn k'a fɔ bi jamana kɔnɔ kalan min dira an ma ni nin kɛra an fɛ fasodenya min ni o b'an bila ka kɛ faso in fɛ o de bɛ k'an bila nin wulikajɔ la donc o la Malick Baba Dakolo vous avez tous demain 5 minutes pour parler à la communauté internationale, pour parler au peuple malien, pour dire qu'il y a pas la France, parce que sa politique elle est très mauvaise. C'est pas le français, mais c'est plutôt France-Afrique. Vous devez en savoir beaucoup dans cette affaire. À bas la mauvaise gouvernance. Oui. Et instaurée par ce qu'on appelle la France-Afrique. D'après Général de Gaulle, quand il a décrété, Nishisemou, depuis 1944, il dit pour les territoires coloniaux, il ne sera que question du seul gouvernement. Et la France poursuivra cette politique de refus avec détermination. O de kama coup d'état kɛra jamana kɔnɔ kalanw tiɲɛna ka o kuma sɔn ji la François Bayreuth a y'a fɔ en 2014 que la France a une part de responsabilité dans l'effondrement de l'État malien. Elle a soutenu dans les années 80 des programmes d'ajustement structurel d'inspiration néolibérale qui ont détruit l'école et la santé publique et ont ainsi ouvert une voie royale aux institutions islamiques de substitution. tiɲɛ wɛrɛ ne yɛrɛ bɛ taa tubabukan fɔ yiriba kɔrɔ ɲɔgɔn lajɛ la n tɛ taa bamanankan fɔ yen Kasimu n ko ɲinɛna yanni ka kuma di segukaw fana ka ɲi ka bɔ sini segu tribune na pour que k'a fɔ ko faransi k'a ka koso ni kasa cɛ ani jamana maracogo jugu y'a kɔ an tɔɔrɔ la merci mun fara kuyaté kuma na ne bɛ an bɛna kuma kuncɛ de comme olu tun bɛ k'u ka appel de lancer ne bɛ 30 secondes dɔrɔn ka kuyaté ko kan ka taa sini ko a fɔ a ba la France je dirais pas la ba la France comme il a dit on a tout compris on a créé ensemble a kɛra idéologie min kan bɛɛ b'o dɔn an y'a fɔ fɔlɔ ko ka pression de kɛ pression kɛ au début la première manifestation, le premier meeting, normalement, tu as primatique dans la Ben Bokalama. En tout cas, pression. Il est à 12 séjours, j'ai pris la parole. Mais quand il y a niveau groupe la démocratie prime. Maintenant, je ne serai pas là pour dire à Bala France, mais je serai là-bas pour dire à nos autorités de changer leur méthode de collaboration avec les forces étrangères. Point. Non, on l'a fait un cadre ben ko manœuvre sirigi segira kuma kan mais bogononi mali bogononi kuma ta noni de bogon kanga bara de be anoni no ali shini tanje kuma de shini fana tanje kuma de abe romna kuma te anoni tout parce que akanga jori mais fait ka franka munke
an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi hakili la an ka kumaw b'a yira bi yɛrɛ dɔrɔn kumaw tɛ n'i bɛ arajow lamɛn n'i bɛ mali telew lajɛ i bɛ a caman mɛn n bɛ fɛ ka n burankɛ dɔ Janka ka kuma de fɔ yan a bɛ deli ka bamanan zana dɔ fɔ a b'a fɔ ko kuma dɔw la kurusi ɲigilen ka fisa ni a jeninen depuis émission daminɛna an da sera ma k'a fɔ ko gɛlɛya min b'an kan an ye dɛmɛ mun ɲini a dɛmɛ ma se ka a gɛlɛya jigi fa a bɛɛ tɛ k'a fɔ ko maa minnu kan ka don a dɛmɛ na u bannen don ou bien maa minnu kan ka don a dɛmɛ kɔrɔ u bɛ complot la ou bien u bɛ ka sira wɛrɛ bɔ a bɛ se ka kɛ olu b'a la nka a bɛɛ t'o ye a dɛmɛ a kan ka taga sira min fɛ il faut ka an de ka a sira don mɔgɔw kɔrɔ o fana kɔfɛ k'a yira k'a fɔ n ka kuma na n y'a fɔ ko gɛlɛya min b'an kan k'a fɔ ko n'i bɛ taa n'a ye lakana tagabolo dɔrɔn fɛ tout sécuritaire i tɛ se ka nɔ bɔ a la donc Faransi kɔfɛ ni diɲɛ bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka na Mali dɛmɛ ni gɛlɛya in na tant que a donse ma falen k'a dɔn k'a fɔ ko an ka gɛlɛya fanba bɛ ko minnu kan mara tagabolo an ka gɛlɛya fanba bɛ ko minnu kan fɔɲɔgɔnkɔ minnu bɛ mɔgɔ kɔnɔ ni a talen tɛ ba la Faransi jɔyɔrɔ foyi tɛ k'a fɔ ko sariya ka tigɛ fɔlɔ a tun bɛ yɔrɔ dɔw la an ka camancɛ fan fɛ fo ka taga kɔnɔ fan fɛ walima Mali yɛrɛ fan bɛɛ pour que sariya ka tigɛ a dɔw bɛ kɛ san 2 san 4 fo ka taga se san 6 ma maa dɔw nana minnu bɛ o sariyaw tigɛ tile 1 kɔnɔ kuma dɔw la sanga ɲɛ 2 yɛrɛ kɔnɔ u bɛ a sariyaw tigɛ lakana kun tɛ ka sabati an ka yɔrɔ caman na maa dɔw nana minnu dora mɔgɔw jigiya kɔrɔ ko o lakanaw sabati mara tagabolo kabiri Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta fo ka na bila bi la a jateminɛna k'a fɔ ko yɔrɔ dɔw la a kɛra i b'a fɔ ko tubabuw tun bɛ ka mara kɛ cogo min na olu taara farafinw bilal'u nɔ na olu bɛɛ de bɛ kan ka ta bolo la bi pour que ka se ka dɔ bɔ an ka gɛlɛya in na ni an y'an sinsin lakana dɔrɔn kan wagati dɔw la a bɛ se ka nɔ bɔ yɔrɔ dɔw la nka a tɛ se ka gɛlɛya in ban donc ni diɲɛ mɔgɔ mɔgɔ nana an dɛmɛ a tɛ se k'an ka gɛlɛya in ban mais halisa ɲininkali ye 2 de est-ce que an mako bɛ dɛmɛ la ni o ye tiɲɛ ye donc an kan k'a dɔn de dɛmɛ sugu jumɛn bɛ se k'an bɔ bolo la an ka mɔgɔw don o da fɛ baara kan ka taga ni o sira de ye. Aya Kuyate i ka kuma kuncɛ kuma. Ne bɛ kuma kuncɛ ni min ye Kasim i ye kunnafonidila ye ne yɛrɛ kunnafonidila ye i t'olu ka ca an teriw bɛna sini kunnafonidilaw tubabuw don an bɛ min ɲini mɔgɔ fɛ u k'a dɔn ko tubabu ko tɛ ouais farajɛw don quoi an b'a fɔ ten farajɛw don dunanw an bɛ se k'a fɔ dunanw don mɔgɔw bɛ kuma la manifestation kɛyɔrɔ la ni mɔgɔw y'u dɔ ye u b'a kɛ i n'a fɔ tubabu c'est-à-dire farajɛ ko don u k'olu ko ninnu dabila ouais min kan b'a fɔ ka t'o don hali bɛ tubabu hali bɛ miiri k'a fɔ ko sinon minnu bɛ ne dɔn olu b'a dɔn tigitigi k'a fɔ ko min tɛ makɔrɔ ye an tɛ complexe o kɔrɔ ka sababu kɛ a ka dɔnni minɛ ka dɔnni bɔ fɔlɔ donc o bɛ cogo min na an bɛ mɔgɔw wele kunnafonidila minnu bɛ na ni dunanw don u k'u to u k'u ka baara kɛ il faut pas que an ka baara kɛ a kana dɔn k'a fɔ k'an bɛ ka min laɲini u ka mɔgɔ to yen mɔgɔw t'a dɔn a caman bɛ yan minnu yɛrɛ sigilen Mali kɔnɔ koyi a dɔw bɛ yen nɔ Mali yɛrɛ nationalité bɛ dɔw bolo wa dɔw bɛ yen u yɛrɛ furulen don maliyɛnw dɔw fana ma fɛnɛ donc an ka hakili to la an kana t'o sira kan sini an bɛ min ɲini maliyɛnw fɛ peut-être an k'an jija le 10 janvier a ka don Mali dɔfɔ la a bɛ don Mali dɔfɔ la ni sira min ye o hakilila an ka se ka baara k'o kan pour que ka se ka an ka jamana bɔ bolo la nka a bɛ don Mali dɔfɔ la ni baara min ye f'a ka dɔn cette fois-ci ko minnu bɔlen filɛ nin ninnu ma bɔ minɛtɔya nɔfɛ wa ninnu ma bɔ jɔyɔrɔ ɲini nɔfɛ ninnu bɔra k'u bɛ Mali ko de la donc an b'o de yira mɔgɔ la o faamuna merci Mali kuma kuncɛ kuma na n bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn o de ye k'a fɔ Russie tɛna fɔ k'a bɛna Mali bɔ bolo la an k'o kuma bɔ yen k'a fɔ an bɛ Faransi gɛn Russie bɛ na parce que Russie bɛ Syrie jamana kan an bɛ don min na ko bi intérêt ko de don géopolitique de don en même temps Russie bɛ yan hali ni Russie bɛ yan k'a fɔ hali n'an ye Faransi gɛn Russie ni Russie ka nali latigɛra Mali la o bɛ passer pays min fɛ o Faransi parce que la France est un pays colonisateur Faransi de y'a colonisé o de kosɔn n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ hali n'an taara Nations Unies na ni kuma bɛ kɛ cogo o cogo i b'a ye Faransi de b'a défend ka caya donc c'est un pays colonisateur mais an bɛ mun de bɛ ten ka kuma kan toujours i b'i tɛgɛ politique ka bɔ kunnatɔ bolo k'a sɔrɔ i tɛgɛ bɔ kunnatɔ bolo k'a sɔrɔ i ma politique a b'a bolo o de ye dɔrɔn maliyɛnw an kana jugu caya an yɛrɛ kan an kana yɛrɛ dama kɛ ɲɔgɔn jugu ye k'a fɔ karisa bɛ yen nɔ a tɛ Faransi ka tagali fɛ o ye Mali jugu ye walima karisa bɛ fɛ Faransi ka taa o ye Mali jugu ye an bɛɛ lajɛlen k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ se ka solution jumɛn kɛ cogo min na an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya la ninnu bɛ yan o ti ka c'est-à-dire an nimisi wasa an bɛ se ka fɛn jumɛn kɛ o bɛ se k'an nimisi wasa anw m'an ta sɔrɔ n'an ye se sɔrɔ don min na n'an bɛ se ka mun kɛ o don an b'o kɛ don mais n'an ko bi bi in na se t'anw ye k'a fɔ an bɛ fɛn dɔ kɛ a kɛ i n'a fɔ delikɛla fama e k'a fɔ i bɛ delili kɛ mais i k'i yɛrɛ kɛ fama ye i bɛ se ka nin k'a sɔrɔ i tɛ se ka kɛ vraiment
an bɛ mun ɲini dɔrɔn an ka essayer ka se k'o bɔ an ka ko la an ka ta objectivement an kana ko lajɛ ten parce que an ɲɛ b'a la mais an k'a lajɛ di ɲɛma jɔli la cogo min na Mali bɛ se ka bɔ Adama Ben Jara n ka kuma kuncɛ kuma n ka kuma kuncɛ kuma ye min ye o de ye ka Bamako collectif des associations des marchés de Bamako ni o président ye Salif Sempara ye donc ka foli belebele b'a d'a ma a ye wele bila ko Bamako sugu bɛɛ jagokɛlaw bɛɛ ko ni juma jiginna ko butigiw ka datugu k'an ka kɛ maliyɛn miliyɔn 1 boulevard de l'indépendance ka sini an sɛbɛ ye min ye k'a jira k'an bɛ fɛ an ka jamana ka kan hɔrɔnya donc an jigi dalen don a kan ko malidenw bɛna wele jaabi parce que kira wɛrɛ tɛna ci maliyɛnw dama ma wa mɔgɔ wɛrɛ tɛna bɔ diɲɛ fan wɛrɛ k'i bɛna Mali bɔ bolo la donc an balimamuso dɔ bɛ Faransi n'o ye général Barati ale sera yan su in na ka bɔ Faransi seulement dɔrɔn elle est gabonaise d'origine k'a bɛna maliyɛnw kɔkɔrɔma don ko nin ye farafinna bɛɛ ka kɛlɛ ye urgence panafricaniste présent Côte d'Ivoire donc o fana wulila Tenguin les camarades Tenguin ka na se yan bi pour que ka maliyɛnw kɔkɔrɔma don nin kɛlɛ la donc a nisɔndiyalen don an bɛ dunan fɛ i b'a fɔ i bɛ ka fɔ cogo min au contraire la donc nka dunan dugu cila hali Moro Keyita y'o gɛn donc anw bɛ Moro Keyita ka misale de kɔnɔ donc c'est pourquoi an ka wulikajɔ sini an bɛ fɛ a ka kɛ sababa ye merci. merci Baba Dakulu. Ne ka kuma laban ye dɔrɔn mɔgɔw k'u kɔlɔsi kosɛbɛ a bɛ kalo damadamani bɔ n b'a fɔ Mali bɛ gɛlɛya min na bi a bɛ phase dɔ la ni a bɛ fɔ o ma ko confusion n t'a dɔn n bɛna o bayɛlɛma bamanankan na cogo min na bisibasa kɔnɔ n'i ma kow ta ni hakilisigi n'i ma ta ni jateminɛ i bɛ se ka fili caman bɛ se k'i sɔrɔ donc Mali bɛ o bisibasa min kɔnɔ ko caman bɛ se ka k'i ɲɛna ko a bɛ dan ni yɔrɔ de la k'a sɔrɔ a ka dun n'o ye donc n'i ye min bɛ a bɛ dan yɔrɔ min na i hakili ta k'a bila yɔrɔ min na i y'a dan ye kɔfɛ i ka taga sɔrɔ a ka dun n'o ye a bɛ se ka na ni tɔɔrɔba ye ka hakililajigi kɛ dɔrɔn ko 2011 ka na se 2012 la gɛlɛya cunnen Mali kan an hakili la ko mɔgɔ minnu nɔ don ko minnu bɛ a ko senkɔrɔ an y'olu bɔ yen mais an y'a sɔrɔ k'a fɔ ko a ka dun n'o bɛɛ ye donc halisa ka mɔgɔw wele jateminɛ na parce que gɛlɛya yɛrɛ n'i y'a ye halisa minnu bilalen don a kɔnni na u tɛ ka nɔ bɔ a la parce que halisa bɛɛ ma a gɛlɛya faamu fo ka se a dan na o de b'a kɛ u bɛ solution dɔw kɛ a tɛ nɔ foyi bɔ a la wa solution dɔw yɛrɛ bɛ yen o bɛ ko ninnu juguya de donc halisa mɔgɔw ka jateminɛ kɛ ka hakili jagabɔ kɛ ka hakilina falenw kɛ ka hakiliw fara ɲɔgɔn kan walasa an ka se ka faamuyaliba sɔrɔ an ka nin gɛlɛya in na Mali ni Sahel jamana tɔw a bɛ ka kuma laban ye. An b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'a waleɲuman dɔn k'a fɔ min ye Baba Dakune ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ Adama Ben Jara Ben le cerveau k'an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ka Sidiki Kuyate fo min ye Maliki Konate ye k'ale fo Bokum Keba Jalo Amara Kone Bako k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'a waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna ma alamisa wɛrɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ Bɛnkɛ Dragon an bɛna place bila ale ye a bɛ kɛnɛ kɔnɔna na ka ban Ala ka su hɛrɛ caya.